kanda sira kanda kito sigarola kiyera bila kanda siraka ala kan bela jelen bila kanda siraka ambe Allah Ta'ala tanu ka wali mando masamindo muni tanu ka kan wati bela jelena masado ayayere kuntano ka kon danfen ka tanu ninye masado ani tanu nimbe to nyana danfen bela jelen fene banen kofe ambe ala fo ka ala barkada ala mi sona kan fara nyon kan ni keneka kene min be fara dugukolo kene fusamantiw kan kene min be fara dugukolo kene kishilu na kandalew kan ka ɲini ala fɛ ala min sɔnna k'an fara ɲɔgɔn kan yan ala ka hinana k'an fara ɲɔgɔn kan a ka arijinɛ kɔnɔ mun tɔgɔ ko jannatul firdaus o kɔfɛ an bɛ kisi ni nɛɛma caman ɲini ala fɛ a ko suru a ka jɔnw na manden kan jɔn min b'a la n'o diyara ale ala yɛrɛ ye ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ kan n'a ɲɔgɔn ma da ɲɔgɔn tɛna dan tuguni a diyara ala ye ka tɛmɛ mɛlɛkɛw kan a diyara ye ka tɛmɛ jinɛw kan a diyara ye ka tɛmɛ adamaden kunfɔlɔ a n'a laban bɛɛ lajɛlen kan n'o de ye abalqasimi muhammadul bashir sallallahu alaihi wasallam jɔn min don ni selila ka siɲɛ kelen pe Allahu Ta'ala bɛ seli ka siɲɛ 10 ala ka seli jɔn ka kisi ni nɛɛma don fo ka se kan hɔrɔnyɛli ma ka bɔ tasuma kɔnɔ dɔnni ma yallahu ya rabbana an b'a ɲini ala fɛ ne ni aw ala ka hinɛ bɛɛ la k'an bɛɛ lajɛlen kan hɔrɔnya ka bɔ tasuma kɔnɔ dɔnni ma o kɔfɛ adamaden kan ka dɔn ka bila a kun na an nana dugukolo sanfɛ ala bato de la ala man dan k'an bila dugukolo sanfɛ k'an cɛ ka ɲi ala man dan k'an bila dugukolo sanfɛ an ka kɛ sojɔ ye ala man dan k'an bila dugukolo sanfɛ an ka kɛ wasoɲɔgɔnna ye wa ala man dan k'an bila dugukolo sanfɛ an ka miiri k'a fɔ k'an tɛna sa an nana k'an bila dugukolo sanfɛ ala y'an bila mission dɔ de la o mission de tɔgɔ k'a fɔ ko Allahu Ta'ala batoli o fɛn o fɛn bɛ yen k'a fɔ ko ka di ala ye o bɛ don ala bato kɔnɔ adamaden ka fɔta ani adamaden ka kɛta a bɛ fɔ nin bɛɛ lajɛlen de ma k'a fɔ ko Allahu Ta'ala batoli i n'a fɔ an ka karamɔgɔba b'a fɔ an ye cogo min n'o ye Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ye k'a fɔ ko ala bato kumakan ko kuma de don mun faralen don ɲɔgɔn kan ismun jami' li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda min al-afwali wal aqwali wal i'tiqadat az-zahira wal batina n'a fɔra ko ala bato o de ye fɛn o fɛn bɛ yen n'a kɛli ka di ala ye a toli fɛnɛ ka di ala ye k'a bɛ fɔ de ma k'a fɔ ko ala bato an ka fɔta bɛ o la an ka kɛta bɛ o la an ka dusukuna siri fɛnɛ ko bɛ o la ni nin farala ɲɔgɔn kan a bɛ fɔ nin de ma k'a fɔ ko ala bato wa nin kɛli de ye ala bato ye an nana dugukolo sanfɛ o de fɛnɛ kɛli la o kɛli de ye ala bato ye ala bɛ an ɲininka o de fɛnɛ kɛbaliya la kiyama kɛnɛ kan wa nin kɛli de ye ala bato ye n'an ma nin de kɛ fɛnɛ Allahu Ta'ala b'an minɛ n'an laban bɛ taa tasuma kɔnɔ an b'a ɲini ala fɛ ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi ka bɔ o ma n'o kɛra Allahu Ta'ala batoli ye o b'a yira k'a fɔ an bɛɛ lajɛlen ka hakili to an yɛrɛ la fɛn wɛrɛw bɛ yen olu fɛnɛ kɛbaliya a bɛ fɔ de ma k'a fɔ ko ala sɔsɔ n'o yera ka bɔ an b'a ye k'a fɔ o tigilama laban o bɛna kɛ tasuma ye ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi ka bɔ o ma o de kama a cɛ ka ɲi an k'a dɔn kuma dɔ la adamaden nalen kɔfɛ o dugukolo sanfɛla la baara min bɛ yen n'o kɛli k'a b'i kisi baara min bɛ yen n'o kɛli a b'i kunnadiya baara min bɛ yen a kɛli a b'i don arijinɛ kɔnɔ i kan k'o ɲini k'o dɔn wa baara min fana b'a la k'a fɔ k'a kɛli a b'a to dugukolo sanfɛsigi a bɛ nɔgɔya i ma baara min b'a la k'a fɔ k'a kɛli a b'a to i bɛ lafiya i ka ɲɛnamaya kɔnɔna na i kan ka nin dɔn i ka ɲɛnamaya kɔnɔ o de kama walanda min dira an ma walanda bɛ tali kɛ ni nin de ye fɛn min bɛ adamaden nafa i ka ɲɛnamaya kɔnɔna na i k'o dɔn fɛn min b'i nafa i salen fɛnɛ kɔfɛ i taalen kiyama i ka dɔn k'a fɔ ko fɛnɛ ye fɛn min ye nin de y'an ka walanda ye an bɛna kuma fɛn min kan insha Allahu Ta'ala an b'a ɲini ala fɛ kuma ninnu fɔcogo ɲuman ala k'a nɔgɔya a lamɛnlen kɔfɛ ka baara kɛli nɔgɔya ni a ye ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ma fɛn 10 de bɛ anw bolo yan an ka jate la an sera ka fɛn min fara ɲɔgɔn kan o ye fɛn 10 ye o fɛn 10 a kelen kelen bɛɛ lajɛlen mago bɛ walanwalali la wa fɛn 10 a kelen kelen bɛɛ lajɛlen baarali a bɛ kɛ sababu ye ka adamaden kunnadiya diɲɛ na yan wa a bɛ kɛ sababu ye ka adamaden ka kunnadiya kiyama ka da ka nin dankumanya na dugukolo sanfɛ ni ala bato tɛ o fɛn 10 fɛn o fɛn bɛ yen k'an da bɛna se a ma an b'a dɔn ala k'a fɔ ko ala bato don o fɛn 10 fɛn o fɛn bɛ yen k'an da bɛna se a ma an b'a dɔn ala k'a fɔ k'an ka diɲɛ kunnadiya sira sɔrɔli teliman dɔ de don wa an ka kiyama sɔrɔli sira teliman dɔ de don n'an sɔnna k'an bolo fila cogo a baara 10 nin dɔ la kelen na a fɛn 10 fɔlɔ ye fɛn jumɛn ye o de ye al-imanu billah wal amalu salih ka limaniya ala la ani ka tila ka baara ɲuman kɛ n'an y'a fɔ sisan k'ala ko kuranɛ kɔnɔna na k'a ma adamaden ni jinɛ dan dɔwɛrɛ si kama fale Allahu Ta'ala batoli wa o ala bato lili o de ye limaniya ye
maa min b'a la k'a fɔ i limaniyara Ala la alhamdulillah alabato lili y'o sɔrɔ kaba maa min b'a la k'a fɔ i limaniyara Ala la alhamdulillah diɲɛnatigɛ lafiya dusukun na e y'o sɔrɔ kaba i ka baara kɔnɔna na o de kama Ala b'a fɔ an ɲɛna kuranɛ kɔnɔ suratu nahli la man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba ka taa bila aya laban na ko ni maa min ye baara ɲuman kɛ aw la o baara ɲuman kɛbaaw ka kɛ cɛ ye walima o baara ɲuman kɛbaaw ka kɛ muso ye i bɛ baara kɛ waati min na wa huwa mu'min wawul hal a ka taa sɔrɔ a tigilama ye limaniya jɔn ye a ka taa sɔrɔ a tigilama dalen bɛ Ala la falanuhyiyannahu Ala ko a b'a tigilama ɲɛnamaya hayatan tayyibatan ɲɛnamaya min b'a la ko ye damu ɲɛnamaya ye ɲɛnamaya min b'a la ko ye kunandiya ɲɛnamaya ye ka d'a kan munna a tigilama limaniyara Ala la an b'a dɔn nin kɔnɔna na yan jani maa min ko i limaniyara Ala la da la a bɛna sabati i dusukun na k'a fɔ k'i limaniyara Ala la n'o y'a sɔrɔ i ka limaniya Ala la dalama ko tiɲɛ de don ka d'a kan maa caman bɛ limaniya Ala la da la mɛ a dusukun na limaniya tɛ a tigilama la dɔnnikɛlaw y'a jira maa o maa bɛ limaniya fɔ a da la n'a b'a dusukun na n'a t'a dusukun na k'a kɛwale ye k'o bɛ a jira ka d'a kan dusukun maa tɛ a dɔn masa ye Ala de nka i ko i da la i ye limaniya jɔn ye i dusukun bɛna jira an na ko limaniya sabatilen bɛ yen ni fɛn jumɛn ye n'i sen fo ka baara kɛ tɛ ye i bolo tɛna don haramu na tuguni i sen tɛna haramu kɛ tuguni i da tɛna haramu kuma fɔ tuguni i tulo tɛna don haramu kumakan na tuguni wa i kɔnɔbara yɛrɛ tɛna kɛ haramu yɛrɛ marayɔrɔ ye tuguni munna limaniya bɔra i da kɔnɔ cogo min a sabatira i dusukun na o cogo kelen pe de la ka sababuya k'i ka baara ye ani ka sababuya k'i ka lahala ye nin kɔnɔ o de kama Alahu Taala ko n'o kɛra maa fɛn fɛn bolo ale Alahu Taala b'o tigilama ɲɛnamaya la ko ɲɛnamaya min b'a la k'a fɔ k'o ye kunandiya ɲɛnamaya ye ɲɛnamaya min b'a la k'a fɔ k'a tigilama bɛna damu sɔrɔ ni ɲɛnamaya min ye ka d'a kan i limaniyara mɔgɔw b'a dɔn i ka lahala la Ala bɛ taamasiyɛn dɔ d'i ma i ka baara kɔnɔ n'i yɛrɛ ka ni limaniya ye o misaliya ye fɛn jumɛn ye an ka karamɔgɔba Sheikh al-Islam Ibn Taymiya an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Ala ɲɛsiranɲɛ jɔn don Sheikh al-Islam Ibn Taymiya a ka Ala ko ti fɛn ye mun dogora an na n kalanna ma kala o kuma yɛrɛ t'a la tuguni dɔɔni dunkew y'a jira k'a fɔ a ka ɲɛnamaya la a ma muso yɛrɛ furu a ma muso furu kun min na a kun cayara kosɛbɛ ɲɛfɔli sira fɛ nka ɲɛfɔli dɔ ye a siranna n'a ye muso furu yala a bɛ se ka muso ka hakɛ di wa walima a tɛ se ni min muso ka hakɛ di diɲɛ na yan Alahu Taala bɛna tile ganni min k'i la kiyama kɛnɛ kan ko ɲɛsiranya fana bɛ a ka muso furubaliya la diɲɛ kɔnɔ yan n'o ye Sheikh al-Islam Ibn Taymiya ye an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ a lajarabila ni kaso kɔnɔ dɔ ye karamɔgɔ minnu b'a la k'a fɔ ka ɲɛnamaya kɔnɔ k'u ye kaso sɔrɔ ni nabiɲuman kun tɛ ciden tɛ nin karamɔgɔba b'a la n'o ye Sheikh al-Islam Ibn Taymiya ye a ye kaso sɔrɔ ka mɛn kaso la kosɛbɛ nka a ma don kaso la k'a ye gulɔ min a ma don kaso la k'a ye jɛnɛya kɛ a ma don kaso la ko walinanfolo dɔ juru de tun bɛ a la a dɛsɛra k'a sara ko de kama a ye kaso sɔrɔ a ye a donna kaso la ni silamɛya kiiri dɔ de a ye kiiri dɔ de tigɛ o ma bɛn masakɛ ma o de kɛra sababu ye k'an ka alimamiba nin k'a don kaso kɔnɔna na ayiwa a ka kalanden min bɛ yen n'a la kodɔnnen don kosɛbɛ n'o de ye Ibn Qayyim al-Jawziyya ye a ko kuma dɔ la ni diɲɛnatigɛ kun bɛna koron olu kan kuma dɔ la ni ɲɛnamaya kun bɛna nege bɔ olu la kuma dɔ la n'olu yɛrɛ kamana ganna ɲɛnamaya yɛrɛ tacogo la an b'a bila minɛn jumɛn kɔnɔ olu hakili bɛ jigin fɛn jumɛn na an ka fara ɲɔgɔn kan an ka taa bɔ an ka karamɔgɔkɛ ye ka d'a kan hali a lajɛli dama ko bɛ dɔ fara mɔgɔ ka limaniya kan ni mun bɛ kaso kɔnɔ kɛnɛmamɔgɔw de ɲɛbɔlen b'ale fɛ k'ale to kaso kɔnɔna na Ibn Qayyim al-Jawziyya a ko ale fana ni maa damadɔ bi fara ɲɔgɔn kan o bɛ taa bɔ karamɔgɔkɛ ye n'o ye Sheikh al-Islam Ibn Taymiya ye k'a to kaso kɔnɔna na ale minɛlen don a bɛ kaso kɔnɔ nka n'u y'a ye yɔrɔ min olu tɛ kaso yɛrɛ taamasiyɛn siya la an bɛɛ b'a dɔn ni maa donna kaso kɔnɔna na a ka ca Ala fɛ ani kɛnɛmamɔgɔ ka lahala tɛ kɛ kelen ye n'i donna kaso kɔnɔna na taamasiyɛn bɛ y'i la i ka lahala la kuma dɔ la ko karisa bɛ kaso kɔnɔna na o taamasiyɛn bɛ dɔn i la n'i ka fini cogo ye ani farikolo cogo ani e yɛrɛ ka hami kɔtigɛ bali i fari bɛɛ bɛ taa k'i fasa i ni kɛnɛmamɔgɔw tɛ kɛ kelen ye nka kɛnɛmamɔgɔw kun bɛ ɲɛbɔ ale fɛ ka sɔrɔ ale bɛ kaso kɔnɔ n'o de ye Sheikh al-Islam Ibn Taymiya ye ko kalandenkɛ b'a ɲininka n'o ye Ibn Qayyim al-Jawziyya ye a b'a fɔ an karamɔgɔ an minnu bɛ kɛnɛma ani e min bɛ kaso la e min bɛ kaso la e ye cogo ka ɲi ka tɛmɛ an kɛnɛmamɔgɔw kan e min bɛ kaso la e yeli o de bɛ limaniya di an ma
e min bɛ kaso la e yeli anw ɲɛ bɛ nɔɔrɔ min na e la an mun bɛ kɛnɛmala yɛrɛ la o nɔɔrɔ ɲɔgɔnna tɛ anw na anw t'a dɔn nin ye fɛn jumɛn ye ka sɔrɔ karamɔgɔkɛ ka limaniya n'a ka ala ɲɛsiranya o de nɔ filɛ a la farikolo la tan n'a yecogo yɛra ɲɛcogo ɲuman na ka tɛmɛ maa minnu bɛ kɛnɛ ma olu tigilamaa kan ko karamɔgɔkɛ bɛ jaabi di n'o ye Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ye a b'i kanto al-masjunu man sajanahu hawa ko maa min ye kasokɔnɔma ye maa min ni dungo y'i don kaso la k'a bɛ fɔ de ma k'a fɔ ko kasokɔnɔma walmasur man asarahu shaitanu maa min ye bolokɔnɔma ye maa min ka jinɛ setɛnɛ sera a la kaba k'o tigilamaa de ye bolokɔnɔma ye o b'a yira k'a fɔ ka don kaso la ka da tugu i da la nin tɛ kasokɔnɔdɔ ye kasokɔnɔdɔ ye fɛn jumɛn ye e yɛrɛ nege ka to i nege nɔfɛ mun ye ala sɔsɔ ye e yɛrɛ nege fɛn min b'i se tasuma kɔnɔna na e ma se k'o juru sama ka bɔ i kan na o nege min b'i la n'o bɛ n'i sama k'i bila jahanama kɔnɔ o nege tuguɲɔgɔnyali ko de bɛ mɔgɔ kɛ kasokɔnɔma ye mɛ ka maa don so kɔnɔna la ka da sɔgɔ i da la k'a tɛ fɔ o tigilamaa ma bada k'a fɔ k'a bɛ kaso kɔnɔna na o de kama ale y'a jateminɛ k'a ye ja kaso tɛ maa ye maa min bɛ yen k'i bɛ so kɔnɔna na dama kaso tɛ ko fini lankolon bɛ maa min kana wa kaso yɛrɛ tɛ ko maa min ye cogo ka ɲi walima maa min ye cogo man ɲi ale ma nin kɛ kaso ye ale ye kaso kɛ dɔrɔn limaniyatanya de ni limaniya ti maa min na a bɛ fɔ k'o tigilamaa de ye kaso kɔnɔden ye ka da kan i bɛ siran fɛn bɛɛ lajɛlen ye ka da kan i ka hami ka ca ka tɛmɛ bɛɛ t'a kan i ka kamanangawa ka bon ka tɛmɛ bɛɛ t'a kan munna ka da kan i ka ala ɲɛ siran ɲɛ ka dɔgɔ wa i ka danaya ala kan o fana ka dɔgɔ ko de b'o tigilamaa kɛ kaso kɔnɔma ye nin y'an ka karamɔgɔkɛ ka kuma dɔ ye a ye mun fɔ denmisɛnninw ye n'o y'a ka waati denmisɛnninw ye a ka kalandenw minnu taara k'u bɛ taa limaniya dɔ sama a fɛ olu minnu bɛ kɛnɛ ma olu kamana gannen don ale min bɛ kaso kɔnɔna la ale ni hakilisigi ani mafantiya a n'o de bɛ ɲɔgɔn na k'a ye nin de kuma f'u ye kumakan fɔlɔ la a ka kumakan fɔlɔ filanan kɛra fɛn jumɛn ye a kɛlen ka kalandenw ye n'u nana bɔ a ye kaso kɔnɔna na a ko maa yasnaw bi a'da'i inna jannati wa bustani fi sadri anna sirtu fahiya ma'i a ko ale jugu bɛ se ka mun kɛ ale la ale ka arijinɛso a n'ale ka nakɔforo k'o de sabatilen don ale dusukun na n'ale taamara ka taa yɔrɔ o yɔrɔ ale n'a ka arijinɛ de bɛ taama na ɲɔgɔn na jinɛw dugu u sago b'ale bolo n'a sen na ka jɔlɔkɔ k'a la mɛ ale ka limaniya min sabatira dusukun na ko jugu si tɛ yen k'i sago b'o la k'i bɛ jɔlɔkɔ don o la o b'a yira k'a fɔ ko nin de ye limaniya ye nin de ye limaniya ye mun b'a tigi kan hɔrɔnya wa nin de ye limaniya ye mun b'a tigi kɛ maaba ye hali n'o y'a sɔrɔ diɲɛ maaw tigɛlen b'i la k'i bɛ kɛ maaba ye Alahu Taala yɔrɔ nin y'a ka kumakan filanan ye a ye mun di a ka kalandenw ma n'o kalanden ɲɛmɔgɔya tun bɛ Ibn Qayyim Jawziya bolo ka yira an na halisa ka fɔ limaniya ko diya de bɛ a la a y'i kanto a ka kuma sabanan na a ko inna qatli shahadatun wa ikhraji min baladi siyahatun wa sijni khulwatun a ko i ka dɔn k'a fɔ ale fagali k'o ye seedusuya de ni jugu y'ale faga o y'ale kɛlen ye ka seedusuya sɔrɔ Ala bolo wa ikhraji min baladi siyaha ale bɔli a ka dugu la ka taa n'a ye dugu wɛrɛ la k'u bɛ taa datugu ale b'o jate minɛ komi ale bɛ fɛn na boliboli de la dugukolo sanfɛ komi ale bɛ yala de la dugukolo sanfɛ ka dɔnniyaw sama ka fara ɲɔgɔn kan n'u taara n'ale ye yɔrɔ o yɔrɔ k'ale bɛ taa yen ale n'a ka limaniya de bɛ ɲɔgɔn na a bɛ taa waati min na wa sijini khulwatun ale ka kaso kɔnɔ don ko y'ale ka fɛɛrɛ waati de ye a ka alabato la an b'a fɔ fɛn min ma ko xaluwa xaluwa a ɲumanama de ko don k'i tigɛ ka bɔ adamadenw na ka fɛrɛ i ka ala kofɔ ma k'i tigɛ ka bɔ adamadenw na ka fɛrɛ i ka kuranɛ kalan ma o xaluwa sugu ko kaso ye o de ye ale bolo o de kama an ka karamɔgɔba caman u sera ka kitabu bɔ k'u to kaso kɔnɔna na ka fatuwaw dilan k'u to kaso kɔnɔna na munna u ye waati fɛrɛlen min sɔrɔ kaso kɔnɔ o m'o waati fɛrɛlen ɲɔgɔnna sɔrɔ kaso kɛnɛmana la o tuma na limaniya tɛ ko ɲɛcogo ye don limaniya tɛ karisa farikolo ɲa ye limaniya tɛ karisa ka fini ɲa ye limaniya ye fɛn ye fɛn min b'a la n'a bɛ sabati dusukun kɔnɔna na Hassan Basri ye nin fɔ a ka kumakan dɔ la a ko laysa al-imanu bitamanni wala bitahalli walakin ma waqara fil qulub wa tasaddaqatuhu al-jawari limaniya tɛ ka fɛn dɔ nata Ala la limaniya tɛ k'i nɛn fɛnɛ ka di ko limaniya ye fɛn min sabatira dusukun na ni senfo fɛnɛ tilara k'a sabatiya maa n'i ye kuma ɲuman fɔ n'i ka baara ɲana kala bɛ minɛli k'a tigilamaa la nka maa min ye kuma ɲuman fɔ i ka baara ma ɲa k'Alahu Taala tɛ minɛli si kɛ a tigilamaa ka koɲa na o tuma na limaniya nin de ye baara ye ni maa min sɔnna ka limaniya sira taama Ala k'i kunnadiya k'o limaniya ta k'a d'i ma i ka ɲɛnamaya kɔnɔ Ala k'i kunnadiya k'o limaniya ta k'a d'i ma
i b'a dɔn k'a fɔ ko ala ko diɲɛ min bɛ ala wa i b'a dɔn i dusukun na i bɛna lafiya min fana sɔrɔ i ka ala bato la wa i salen kɔfɛ o de ye arijinɛ kɔnɔ donni ye an b'a ɲini ala fɛ ala k'an bɛɛ lajɛlen kɛ arijinɛ kɔnɔmaa ye limaniya min filɛ nin ni an y'a sɔrɔ dɔnnikɛlaw ye nafa damadɔ fɔ a la waati kama an da tɛ se ka se a nafa bɛɛ ma nka nafa la belebele ye fɛn jumɛn ye o de ye sababun li husuli hidayati wa dukhuli janna ni ala ye maa min dɛmɛ i ka kɛ limaniya jɔn ye k'a bɛ kɛ sababu ye i bɛ kanda sɔrɔ diɲɛ na wa dukhuli janna a bɛ kɛ sababu ye i bɛ arijinɛ fana sɔrɔ i kandara diɲɛ na i kan ka taama sira min kan i y'o dɔn wa i salen i sara ala dungɔ sira fana kan ni maa min sara o kan dɔrɔn siga si t'a la a tigilamaa bɛna arijinɛ de sɔrɔ ka da Alahu Taala ka kuranɛ kuma dɔ kan innal ladina amanu wa amilu salihat yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim al-anhar fi jannatin na'im ala ko maa minnu limaniyara ka tila ka baara ɲuman kɛ k'u tigi ala bun'u kanda k'u bila sira ɲuman kan bi imanihim n'u ka limaniya ye u ka limaniya ɲa ko de bɛna kɛ sababu ye ala bun'u kanda ka sira ɲuman d'u ma o bɛna don arijinɛ fana kɔnɔ arijinɛ so min ni kɔɲɛw bɛ boli boli arijinɛ so nin dugumala la fi jannatin na'im ko ye nɔma nɛɛma ni nɔɔrɔ o arijinɛ so k'ala bɛna o de ta k'a d'u ma ni mun ye o siranni min kɛra ala ɲɛ a n'u ka limaniya min ɲana k'u to diɲɛ na yan i dusukun lafiyara ni limaniya sera yɔrɔ dɔ la maa dɔ bɛ hinɛ minɛ ko fɛn t'i bolo k'a sɔrɔ o tigilama e si cogo ka ɲi ka tɛmɛ a kan i ka dumuni cogo ka ɲi ka tɛmɛ a kan maa o maa sira ka sɔrɔ kamana gan t'i la hali ni ni kɔngɔ sira i si cogo ka ɲi ka tɛmɛ maa min kɔnɔ falen sira a kan ka d'a kan i kɔnɔ falen sira i ni kamana gan de bɛ ɲɔgɔn na i ye dumuni min kɛ a bɛɛ bɛ kɛ ji y'i kɔnɔ an ka limaniya bɛ nin na a y'i da hakilisigi dan na a dalen bɛ ala la hali n'a sara bɛ yen a tɛ bara a la fiyewu o tigilama ko de ye maa ye mun ni hakilisigi bɛna si wa n'a sara o sa cogo la ala ko k'a bɛna don arijinɛ kɔnɔ wa arijinɛ so min ni kɔɲɛw bɛ boli boli a dugumala la baara ɲana sara ɲana ka bɔ Alahu Taala yɔrɔ nka mun y'a lase a tigilama ma o ye a ka limaniya de ye a ye mun sɔrɔ diɲɛ na nin ye a nafa fɔlɔ ye a nafa filanan ye fɛn jumɛn ye ni ala y'an dɛmɛ an ka limaniya sɔrɔ an bɛ nafa filanan jumɛn sɔrɔ a la o de ye sababun li husuli ala wilayatillahi taala wa bushra ka ala ka teriya sɔrɔ ala ka diɲɛ ka tila k'o fɛnɛ sɔrɔ ani ala ka nisɔndiya ko maa ka limaniya bɛ kɛ sababu ye ala b'i fara a teriw kan maa ka limaniya bɛ kɛ sababu ye nisɔndiya minnu fɔra Alahu Taala fɛ sara waati i b'o nisɔndiya fɛn bɛɛ sɔrɔ ni fɛn jumɛn n'i ka limaniya ye Alahu Taala ko an ma cogo di a ko ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun ala ko an ka dɔn k'a fɔ ale ala ka teriw awliya o de ye waliyu ye waliyu jamu de ye awliya o ti dɔwɛrɛ ala teriw an b'a fɔ minnu ma waliju o de ye waliyu ye ni la ala la ala ko an ka dɔn ale ala ka waliyu walima a ka waliyu caman olu de ye maa ye ko siran tɛ maa minnu ka u sa waati ala ka waliyu olu de ye maa ye jɔyɔrɔ tɛ maa minnu ka u sa waati olu maaw ye jɔn ye alladina amanu maa minnu b'a la k'a fɔ k'u limaniyara wa kanu yattaqun k'u tigilamaw kun bɛ siran ala ɲɛ u limaniyara ala la wa u kun bɛ siran ala ɲɛ ko ye Alahu Taala ka walaya sɔrɔ ni la ala ye ala yɛrɛ ye mun fɔ o ka sara la a ko lahumul bushra fil ayati dunya wa fil akhirah la tabdila li kalimatillah dhalika huwa al-fawzul azim ko nisɔndiya b'a tigilamaw ye diɲɛ na nisɔndiya b'a tigilamaw ye kiyama wa i k'a dɔn ale ala ka kumakan k'a ti yɛlɛma dhalika huwa al-fawzul azim ko nin mun filɛ nin de ye nin sɔrɔ ye nin sɔrɔ min b'a la n'a ka bɔ ala ka walijuya jaa bɛ sɔrɔ ni limaniya de ala ka walijuya jaa bɛ sɔrɔ ni maa ka ala ɲɛsiranya de o kɔrɔ maa o maa bɛ yen ko tɔgɔ dara la k'i ye waliju ye ka sɔrɔ maa t'i ka limaniya dɔn an t'i ka ala ɲɛsiranya dɔn an yɛrɛ t'e ka kalan dɔn nka tɔgɔ dar'i la ten k'i ye waliyu ye nka e bɛ ka baara kɛ mun ni ala ko ka jan ɲɔgɔn na i ko jɛgɛjɛla ni baji anw t'a fɔ i tɛ waliyu ye dɛ nka i tɛ ala kɔni ka waliyu ye ka d'a ka waliyuya ka ca dɛ ala ka waliyu bɛ yen sɛtɛnɛ fana ka waliyu bɛ yen ala ka waliyuya tɛ fini ɲuman dɔn ye ala ka wali ɲuman tɛ k'e dugukolo bɛɛ fa so jɔlen na ala ka waliya tɛ ko dagabana bolifɛn b'i bolo ka tɛmɛ bɛɛ kan ala ka waliya tɛ k'i ka dumuni ka ɲi n'an tɔw ta ye nin t'a yira k'a fɔ k'i ala ka waliyu ye ala ka waliya ye nin jogo fila de fɔ a la maa min siranna ala ɲɛ
a n'a tigilama limaniyara Ala la Ala ko nin tigilama de y'ale Ala ka waliyu ye mais n tɔgɔmara baji sanfɛ hali ji ma maga i la ne m'a fɔ i tɛ waliyu ye dɛ mais i tɛ Ala ka waliyu ye i ye kɔlɔsi bisi nɔnɔ kɛnɛ bɔra a la an m'a fɔ i tɛ waliyu ye nka i tɛ Ala ka waliyu kɔni ye i ye so fa wari la an ɲɛkɔrɔ anw t'a fɔ i tɛ waliyu ye mais Ala kɔni ka waliyu t'i ye walima e yɛrɛ bɔra kalo sanfɛ nin bɛɛ bɛ k'an fɛ yan o a ye kalo lajɛ an b'an kun kɔrɔta an bɛ karamɔgɔkɛ yɛrɛ sigilen a camancɛ la ye an y'i ye kalo sanfɛ i ye waliyu ye dɛ nka i tɛ Ala ka waliyu de ye Ala tɛ se ka bonya si di e ma bonya min b'a la k'Ala m'o ɲɔgɔnna ta ka d'a ka ciden n'a ka nabi ɲumanw ma ni e y'o bonya sɔrɔ an b'a fɔ sitanɛ ka bonya de b'i bolo o tɛ Alahu Taala ka bonya ye wa maa min bɛ yen k'a fɔ k'i ye Ala ka waliyu ye maa min dara Ala la maa min siranna Ala ɲɛ nin tigilamaa ye Ala ka waliyu ye hali n'o y'a sɔrɔ dugu maa bɛɛ ye cogo ka ɲi n'a ta ye diɲɛ finikolon bɛɛ don b'a ka k'i ye i ye Alahu Taala ka waliyu ye rubba ash'asin aghbar madfu'un bil abwab law aqsama ala Allahi la barra Ala ko maa joli de bɛ yen n'a tigilamaa fari gɔngɔnnen kunsigiw ferekelen fini ɲuman t'a la hali n'a ye rendez-vous ta an fɛ k'a bɛ fɛ ka don an ka so kɔnɔ an b'a fɔ ko ayi patron occupélen don nka o tigilamaa n'a ka finikolon ko n'a y'i kale Ala la fɛn o fɛn na la barra k'ale Alahu Taala b'a tigilamaa kunna wolo o b'a yira i kana tigɛ i yɛrɛ la k'a fɔ e tɛ maa ɲuman ye kana tigɛ i yɛrɛ la k'a fɔ i tɛ waliyu ye kana tigɛ i yɛrɛ la k'a fɔ k'e tɛ nin ye i ka da i yɛrɛ la k'a fɔ i ye nin bɛɛ ye wa i bɛ nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni masaba Alahu Taala ka fɛn ye o tuma waliyuya ye nin de ye maa min siranna Ala ɲɛ waliyuya ye nin de ye maa min limaniyara Ala la ko nin tigi de y'ale Ala ka waliyu ye wa n'i ye limaniya sɔrɔ ka Ala ɲɛsiranɲɛ sɔrɔ siga si t'a la i bɛ nin bonyaba ninnu sɔrɔ Ala yɔrɔ an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an fara a ka waliyuw kan baara fɔlɔ min bɛ yen baara tanw na ni a kɛli bɛ diɲɛ nafa di maa ma a kɛli bɛ kiyama nafa lase mɔgɔ fɛnɛ ma o baara tan fɔlɔ o de ye nin ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka baara kɛli nɔgɔya ma a baara tan filanan o de ye al-imanu bil qada wal qadar maa ka limaniya Alahu Taala ka latigɛ la Ala ye fɛn min latigɛ jɔn kan kabini i mana dugukolo sanfɛ Ala ko n'i nana i bɛ nin de sɔrɔ walima nin de bɛ k'i la k'i k'i jija i ka limaniya ni o ye maa fɛn fɛn bɛ Ala k'a tigilamaa limaniyara ni Ala ka latigɛ ye Ala ye fɛn o fɛn da i kan ni e yɛrɛ ka yeli la ko tɔɔrɔ don nka i y'a bɛɛ da Ala ko kan k'a bɛɛ minɛ cogo ɲuman na maa fɛnɛ si lafiyalen tɛ ɲɛnamaya kɔnɔ ka tɛmɛ nin tigilamaa kan i lafiyalen don mun na ka da kan i dalen don Ala ka latigɛ la i lafiyalen don mun na Ala ye fɛn min latigɛ i kan a bɛnni ma kuri la i filanma k'i la i dɔgɔma k'i la i danmasa de y'a k'i la n'i danmasa ye fɛn min k'i la i b'o minɛ n'i ka jɔnya ye wa i b'o minɛli min kɛ ni jɔnya ye siga si t'a la i danmasa de don k'ale Alahu Taala b'o tigilamaa kɔrɔta nin de ye ka limaniya ni Ala ka latigɛ ye i danna fɛn min kama ka limaniya ni a ye i bɛ bonyaw la belebeleba sɔrɔ Alahu Taala yɔrɔ la ni nin baara de ka limaniya ni Ala ka latigɛ ye a bɛ dɔn ni fɛn damadɔ ye anw fɛ yan Ala bɛ yen Ala ye maa min lajarabi ni bana ye an y'a dɔn ko bana ye fɛn ye a man d'an ni ye nka tiɲɛ na i sɔnna i limaniyara ni Ala ka latigɛ ye Ala y'i lajarabi ni fantanya ye fɛn dɔ a man d'an si ye i sɔnna i y'o da i tɔgɔ la k'a mun ni a ye ka limaniya ni o fɛnɛ ye ka d'a kan fɛn min don a man d'an si ye mais Ala de y'a latigɛ e sɔnna ka i sabalila a kan alhamdulillah an b'a fɔ i sɔnna Ala ka latigɛ ma wa Ala ye baarako fɛnɛ gɛlɛya i bolo n'i bolo don baara fɛn o fɛn na a bɛ gɛlɛya i ma e yɛrɛ tɛ taa fan ni nafan dɔn a si la i ma taa mori fɛ yen i ma taa kolonitigi fɛ yen i ma taa sunma fɛ yen Ala de y'a latigɛ i sɔnna k'a minɛ Ala ko kama an b'a fɔ ko nin tigilamaa fɛnɛ sɔnna ni Alahu Taala ka latigɛ ye wa maa o maa sɔnna Ala ka latigɛ ma siga si t'a la i ye maa kunnandi ye diɲɛ na wa ni sara ni sa cogo fɛnɛ na i ye maa kunnandi ye nka ni maa min ma sɔn Ala ka latigɛ ma hali e yɛrɛ tɛ ɲɛbɔ a tigi laban fɛ i tɛ ɲɛbɔ a fɛ maa joli de yera an ka société kɔnɔ a n'a hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ nka mɔgɔ y'a kɛ fatɔ ye munna a ma sɔn Ala ka latigɛ ma filen cira galamana k'a bɛ taa ɲɛɲini filen cira galamana i b'a ye soma dɔ fɛ yen filen cira galamana i b'a ye mori dɔ fɛ yen ale kɔni tɛ lafiya abada n'a ma taa filɛlikɛla dɔ fɛ yen o ka kuma dɔ fɔ an ɲɛna ka maa min to yen i tɛ lafiya nin na i ka du kɔnɔ i tɛ lafiya nin cogo la i ka baarakɛyɔrɔ la e tɛ lafiya nin na hali n'i kɛra minisiri ye anw fɛ yan kuma dɔ la i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔw bɛ dugawu de kɛ a ye dugawu k'an ye an bɛ baara ɲini na o baara bi sɔrɔ ni Ala deli ye Ala y'a latigɛ a ka kɛ directeur ye mais a yelen sanfɛ ka ban a bɛ ɲinɛ Ala kɔ an bɛ bɔ mun kalama
a fana bɛ taa muri dɔ ɲini k'o bila a ka so kɔnɔ ka da sɔgɔda la k'o bɛ haliwa la ale tɔgɔ la o fana bɛ to yen o tɛ taa farida seli o tɛ taa juma seli o tɛ taa fosi la da sɔgɔlen b'a da la ko directeur ka morikɛ bɛ nin soni de kɔnɔ yan walima ministre ka morikɛ a bɛ nin soni de kɔnɔ yan président ka morikɛ a bɛ nin soni de kɔnɔ yan ala de y'i layɛlɛ morikɛ t'a kalama e yɛlɛlen kɔfɛ e y'o bonya bɛ ta k'o di morikɛ ma o b'a yira k'a fɔ limana ma labɔli kɛ dɛ o b'a yira k'a fɔ latigɛ min dir'i ma ala fɛ e yɛrɛ ma sɔn Alahu Taala ka nin latigɛ ma n'i dun tora nin cogo la nin de ye laban cogo juguya ye e ma don dɔ la Abdulahi ibn Abbas Bukhari bɛ na n'a ye ko don dɔ la jɔlen tora a kɛrɛfɛmɔgɔ dɔ tun b'a kɛrɛfɛ o ye muso dɔ tɛmɛtɔla ye muso finman don Abdulahi ibn Abbas y'i kanto a kɛrɛfɛmɔgɔ ma a ko i t'i jɔ n ka arijinɛ kɔnɔ muso taatɔla yira i la a bɛ taama na dugukolo sanfɛ wa arijinɛ kɔnɔ muso a bɛ taama na dugukolo sanfɛ i t'i jɔ n k'a yira i la wa ko kɛrɛfɛmɔgɔ ko a ma ko ye jɔn ye a ko nin muso finman min filɛ ka taa ko nin ye arijinɛ kɔnɔ muso de a tigilama y'i kanto a ma wa ma yudrika dhalik mun de y'a yira i la ko nin ye arijinɛ kɔnɔ muso ye a ko don dɔ kan sigilen to alakira kɛrɛfɛ sallallahu alaihi wasallam ko nin muso finman nana alakira fɛ yen a ko alakira n nana i ka duwawu kɛ n ye ala ye ne lajarabi ni bana dɔ ye n bɛ to ka bɔ ka bin ka hakili bɛɛ lajɛlen ta binni bana de bɛ na ni n binna n tɛ to n hakili kan wali fini min bɛ na a bɛɛ bɛ bɔ n na alakira duwawu kɛ n ye ala ka hinɛ n na ka n ka bana kɛnɛya ko alakira y'i kanto a ma sallallahu alaihi wasallam a ko n'i sɔnna ka sabali bana kan n b'a ɲini ala fɛ ala ka bana ni yɛlɛma k'a k'i ye arijinɛ kɔnɔ don ye n'i sɔnna ka sabali i ka bana ka k'i bolo arijinɛ kɔnɔ sɔrɔ sababu ye i bɛ don arijinɛ kɔnɔ o yɔrɔ bɛɛ la hɔrɔnmuso ni muso min limaniyara a ye diɲɛ to a kɔfɛ hali n'ale sara bi a ka don arijinɛ kɔnɔ ka d'ale ye ka tɛmɛ a ka diɲɛ hɛrɛ sɔrɔ a ye mun fɔ alakira ye a ko alakira ni ne ka bana furakɛbaliya de bɛ n don arijinɛ na ne sɔnna n ka bana kana kɛnɛya ala ka arijinɛ di ne ma alakira ko sallallahu alaihi wasallam n fana bɛ layuru ta i ye i bɛ don arijinɛ kɔnɔ n'i ka bana kɛnɛyabaliya ye mɛ a ko alakira ma alayhi salatu wasalam komi bana nin n'a ye n bi n tɛ n bɔ n yɛrɛ kalama n ka fini bɛ bɔ n na yala i tɛ ala deli ɲɛ wa hali ni bana ma kɛnɛya n ka fini kɔni ka tɔɔna mɔgɔw kana na ne lawura in binnen kɔfɛ ni bana sababuya ye alakira sallallahu alaihi wasallam a ko baasi t'a la n bɛ ala deli ye bana nin kɔni tɛ kɛnɛya ka d'a kan i ka bana falen ye arijinɛ ye mɛ n bɛ ala deli ye bana nin kɔni hali n'a y'i bin i ka fini tɛ bɔ i la tuguni ale de ye duwawu kɛ alakira ye duwawu ɲini ale ye duwawu ɲini alakira ye duwawu k'a ye sallallahu alaihi wasallam o kɛra sababu ye bana ma kɛnɛya wa o kɛra sababu ye muso nin bɛ don arijinɛ na walima a donna yɛrɛ parce que Ibn Abbas ko ko arijinɛ kɔnɔ muso filɛ taama na dugukolo sanfɛla la o tuma n'i y'a ta k'a lajɛ hali ni banabaatɔ binnen a t'a hakili kan a siranna fɛn jumɛn ɲɛ ale banabaatɔ binnen fini kana bɔ a la walicɛw k'ale fari langolo ye a siranna o de la nka an ka musow n'u hakili bɛ taama na fini tɛ maa si la nin ye banabaatɔ ye o siranna e n'i hakili bɛ taama na fini si tɛ yen e kabako dan tɛ ya nin ye banabaatɔ o ta b'i faamu a siranna nka e ye kɛnɛbaatɔ de ye nka e b'i taama na i bɛ taama na cogo min na fini bɛ min i bɛ muso dɔ ye taama na fini min b'a la valeur bɛ 5000 bɔ 15000 mɛ a tatɔ la yɔrɔ si tɛ yen k'i ɲɛ tɛ da yɔrɔ min kan o b'a yira k'a fɔ alakira ye mun fɔ sallallahu alaihi wasallam o waati sera dɛ wa nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilat la yadkhulna aljannata wala yajidna rihaha wa inna rihaha la tajid min masirati kada wa kada muso dɔw bɛ na diɲɛ laban waati k'u kelen don ka fini dɔw don nka fini ni ma farikolo bɔ ko fari langolon don fini fɛ u jɛngɛlen don wa u taatɔla bɛ ka maa wɛrɛ jɛngɛ ko wa u ti don arijinɛ na u nun fana tɛ don arijinɛ kasa la ko k'a sɔrɔ i ni arijinɛ cɛ ko san 500 taama o bɛ to i ni arijinɛ cɛ i nun bɛ don arijinɛ kasa la nka muso minnu langolon bɛ taama k'u nun tɛ don arijinɛ kasa la wa u yɛrɛ tɛ don arijinɛ kɔnɔna na n'i y'an ka jamana lajɛ bi i bɛ kabakoya dɛ ka ye k'a fɔ alakira ye nin fɔ nin muso fana ye banabaatɔ de a banabaatɔ siranna maa kana n'ale farikolo ye anw bɛ taama la cogo min an ka duw bɛ cogo min an yɛrɛ bɛ cogo min kɛrɛnkɛrɛnyala ni funteni bɔra an ka jamana kɔnɔ wallahi ni maa ɲɛ sirilen de tɛna taama dutigi cɛ dutigi muso denmisɛnninw an bɛɛ warakalen don so dɔw la kɔni i ti fini yɛrɛ ye maa la yɛrɛ muso fara cɛ kan i bɛ bɛɛ lajɛlen de ye bɛɛ kelen don ka fini bila e min yɛrɛ ye dutigi ye san 60 san 55 n'a fɔra e yɛrɛ tɛ fini don tuguni e mana don i ka so kɔnɔ t'a sɔrɔ ale yɛrɛ bɛ guloki bɔ pewu kulɔti belebele dɔ de bɛ yen a b'o de don ka serviette meleke k'a kan na k'i jɔ bulonda la ka kɛ kɔnɔbara munnu mɛnɛ ye ko yɔrɔ ka kalan bi dɛ yɔrɔ ka kalan i tɛ to so kɔnɔ funteni bɛ e la e tɛ se ka mara so kɔnɔ fo e yɛrɛ min ye dutigi ye
e bɔlen de filɛ nin i fari lankolon don hali fini t'a la wa i bɛ dutigi muso caman ye o fana b'i bɔ fo kɛnɛmana la taafe kelen de sirilen don kɔgɔ la misɔrɔ tɛ kunkolo la kan bɔlen disi bɔlen don yɔrɔ bɛɛ bɔlen maa min bɛ nin cogo la i bɛ se k'a fɔ den ma k'o ka fini dɔ wa arabuw ka talen dɔ bɛ yen ko dugutigi min mana kɛ dununfɔla ye maa b'o dugudenw jalaki dɔn na dugutigi min mana kɛ jɛmɛbara gosibaa ye maa b'i baga duguden ma ko munna e kɛra dɔnkɛla ye ni dutigi min tɛ fini don k'a yɛrɛ sutura maa b'o den jalaki ya o b'a yira k'a fɔ ko nin fana aspect dɔ ye an ka duw kɔnɔ an ka jamanaw kɔnɔ an bann'a ma wa diɲɛ kunnadiya ɲininba ani kiyama kunnadiya ɲininba o warakalen tɛ taama fiyewu a cɛman fara musoman kan k'o tɛ kɛ wa fɛn filanan min b'a to an bɛ diɲɛ damu sɔrɔ ka kiyama damu sɔrɔ o de ye ka limaniya ala ka latigɛ la n'ala y'i kɛ fantan ye sɔn a ma ala y'i kɛ dɛsɛbaatɔ ye sɔn a ma ala y'i dan k'i finya sɔn a ma ala y'i jɛya o de diyara ala ye ala y'i sigiyɔrɔ bɛɛ yan de ma k'o kana guwa i ye an yɛrɛ ko masa jalaki bali don n'ala ye fɛn min kɛ a kɛbaa y'a kɛ n'a diyara i ye i ka kunnandiya don n'a guwara i ye i ka fosi t'a la f'i ka taa tiɲɛ kɔ fa'alun lima yurid k'a bɛ fɛn kɛ fɛn mun n'a ye a diya wa fɛn filanan min bɛ a to ni anw bɛ kunnandiya sɔrɔ an bɛ bonya sɔrɔ diɲɛ na yan an bɛ bonya sɔrɔ kiyama k'o de ye an ka sɔn ala ka latigɛ ma n'o kɛra ala bɛ ɲɛnamaya k'an bolo damu ye an b'a ɲini ala fɛ nin fɛn filanan nin ala ka nin fana baara kɛli nɔgɔya an ma a fɛn sabanan walasa an ka lafiya sɔrɔ diɲɛ na ani kiyama o de ye zikrullah subhanahu wa ta'ala ala ta'ala ko fɔli waati bɛɛ lajɛlen na ala bi zikrillahi tatma'innul qulub ala ta'ala ko ale ko fɔli k'a bɛ kɛ sababu ye ka mafantiya sɔrɔ dusukun na dɛ an ɲɛ bɛ nin kamana ganba minnu na diɲɛ na an ɲɛ bɛ nin haminankoba minnu na diɲɛ na an tɛ sigi an tɛ jɔ waati bɛɛ ka kala yɔrɔ bɛɛ ka kala fura si t'a la fo mɔgɔ ka segin ka taa ala ma fura si tɛ dusukun ka fura la ni ala ta'ala ko fɔli tɛ alakira ko hadisa dɔ la sallallahu alaihi wasallam ko adamaden dusukun bɛ zon ta i ko nɛgɛ fana bɛ zon ta cogo min adamaden dusukun zon wulila ko ye ala ta'ala ko fɔli de ala bi zikrillahi tatma'innul qulub kan bɛɛ k'a dɔn ala ko fɔ de b'a to adamaden dusukun bɛ mafantiya sɔrɔ maa caman bɛ yen i bɛ ɲɛ bɔ a fɛ ko fɛn b'a bolo wallahi dɛrɛmɛ t'a kunna munna a tigilama kelen don k'a jigi dali min kɛ ala kan o de y'a ye cogo ɲɛ ka tɛmɛ e ta kan o de ye yecogo ɲuman d'a ma ka tɛmɛ e ta kan wa maa o maa bɛ ala kofɔ la wallahi diɲɛ kamana ganbaw ala b'i kisi a ma maa o maa ka baara ye ala kofɔ ye siga si t'a la diɲɛ dɛsɛbaw ala ta'ala b'i kisi a ma wa ala ta'ala b'i fara jɔn kan jɔn min b'a la k'a fɔ k'a ka hinɛ walima jɔn min b'a la k'ale ala ka hinɛ bɛ sur'a ka kuma bɛɛ lajɛlen na alakira ko sallallahu alaihi wasallam maa min bɛ ala kofɔ ka caya ani maa min tɛ ala kofɔ ka caya k'olu misaliya kelen bɛ ko ɲɛnama ni su kal hajj wal mayit maa min bɛ ala kofɔ e kelen bɛ komi ɲɛnama maa min tɛ ala kofɔ ko kelen bɛ komi su ala m'i bila ten o e k'i tɛ i tɛ fosi kɛ ala ko la e tɛ ala yɛrɛ kofɔ i ka ɲɛnamaya yɛrɛ kɔnɔ yɔrɔ an fɛ yan nin ko ninnu an b'a fɔ min ma ko ifratu ni tafritu o de donna ala kofɔ la an fɛ yan maa dɔ ye ala kofɔ ta k'a bila minɛn dɔ kɔnɔ ala kɛra m'o fana fɔ o tigilamaa ye dɛ ala kɛra m'o f'i ye maa dɔw fana banna ala kofɔ la hali farida ala kofɔ ma nɔgɔ a tigilamaa ma an k'an janto an yɛrɛ la dɛ alimami ye salamu bila ne ka wuli k'i jɔ ka boli ka taa ten kuma tɛ finteni minnu bɛ misiriw kɔnɔ sisan dɔw yɛrɛ hali subhanalahi fɔ ma nɔgɔ a ma salamu b'i bila n'ale ka boli i n'a fɔ a kun sigilen don tigiɲɛw ka soda de o si tɛ kɔrɔbaya ale ma alimami b'i tila n'a ka bɔ a si tɛ kɔrɔbaya o b'a yira ala kofɔ tan t'anw bolo bɔn k'an bila nin na anw yɛrɛ bɛ lafiya sɔrɔ an ka sugu kɔnɔ cogo di a n'an ka biro kɔnɔ a n'an ka so kɔnɔna na e ɲɛ t'a la yɔrɔ bɛɛ ka kala wa ala ta'ala ko ten de waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan donka maa o maa b'i kɔ don ka bɔ ale ala kofɔ ma k'i t'i lafiya sɔrɔ baara i ka ɲɛnamaya kɔnɔ fiyewu e ka ɲɛnamaya bɛ kɔrɔ in ma di i t'i lafiya si sɔrɔ a la munna ka d'a kan i yɛrɛ yɔrɔ ma janya ka bɔ a la n'aw bɛ fɛ aw dusukun ka mafantiya sɔrɔ a ye ala kofɔ kɛ ka caya hadisa bɛ alakira b'a fɔ sallallahu alaihi wasallam maa o maa dumira astaghfirullah fɔ kan ko ala ta'ala b'o dusukun yɔrɔ ma janya ka bɔ diɲɛ kɔlɔlɔ bɛɛ ma diɲɛ haminanko k'a bɛɛ lajɛlen bɛ ta ka bɔ i kunna n'i ka astaghfirullah fɔ caya ye a bɛ ten e ma an ka karamɔgɔba ahmad bin hanbal radiyallahu anhu ahmad bin hanbal karamɔgɔba ni naani na don dɔ la a wulila ko ala ko an ka taama dugukolo sanfɛ an bɛ kabako caman ye ahmad bin hanbali a y'a ka finiw siri fini sirilan na k'a da kɔ la ka diɲɛ minɛ ten a bɛ fɛ ka taga dugu yaala ka diɲɛ dɔn adamadenw bɛ cogo di duguw bɛ cogo di
nin fana ka ye dɛ maa o maa bɛ bɔ a nɔ la i ka faamuya ka bon ni mɔgɔ tɛ ye maa min ti bɔ a nɔ la fiyewu a ye taama koyi n'aw ye taama occasion sɔrɔ dɔrɔn a ye taama maa o maa bɛ taama walahi i bɛ hakilina min sɔrɔ maa min b'a nɔ la a t'a ɲɔgɔnna sɔrɔ e ma ye Shafi bɔli min kɛra Hijazi ka taa Misirakaw kabakoyara la parce que Misirakaw b'u labɛn de ka taa Shafi fɛ yen a ka dugu la o k'a kala mais Shafi yɛrɛ kana fɔ Misira Egypte Shafi nana yen a nana Misirakaw ko a ma ko Hijazi karamɔgɔba mun ye se yan aw man kan tɛ ka bɔ aw bɛ to yen de anw de bɛ taa aw sɔrɔ yen a ye mun f'u ye a ko yaala de ye sanu kɛ bɛlɛkisɛ kɛ sanu ye yaala ko de ye bɛlɛkisɛ kɛ sanu ye nka ni yaala tɛ ko sanu bɛlɛlama de bɛ dugukolo kɔrɔ i ma nin bamanankan faamu dɛ ni dingɛ senna ma dingɛ sen a bɛ taa bɔ sanu kan wa i bɛ dingɛ min sen na o de y'i ka yaala ye i ye yaala min kɛ o de taara to i taara bɔ dugukolo kɔrɔ bɛlɛ kan o de kɛra sanu y'i bolo a nka n'i kun ma dingɛ sen i bɛ taa bɔ a kan wa ko n'ale Shafi fana ma bɔ a nɔ la dɔɔni bɛ dɔɔni na ale t'a sɔrɔ o de kama Shafi fɛ yen mazhabu fila don al-qadim wal-jadid mun y'a kɛ a ka taama yan'a ka se Misira kiiri minnu tigɛra a bolo a n'a selen Misira a ye kiiri minnu tigɛ o ma kɛ kelen ye munna a bɔra a nɔ la ale fana ka kalanden de ye Ahmad bun Hanbali o fana wulila de k'a bɛ bɔ a nɔ la ka taa yaala Ahmad bun Hanbali a tora a ka yaala la Safo y'a sɔrɔ misiri dɔ de kɔnɔ Safo o y'a sɔrɔ misiri dɔ da la a donna misiri kɔnɔ k'a ka fogi k'o da misiri da la ka don ka Safo seli a tɛ maa si dɔ dugu kɔnɔ jatigila t'a la Safo seli banna yɔrɔ min Ahmad y'i labɛn misiri kɔnɔna la ka yɔrɔnin dɔ ɲini k'a b'i da ye yanni dugu ka jɛ a ka tɛmɛ misiri gardien nana k'a bɛ yɔrɔw datugu ka yɔrɔw kɔlɔsi o ɲɛ bɛ cɛ dɔ dalen na a yɛrɛ t'a dɔn ko Ahmad bun Hanbali don a ko a ma karamɔgɔkɛ ne bɛna misiri datugu bɔ kɛnɛ ma i ka taa Ahmad bun Hanbali ko ne ye dunan de ne bɛ fɛ ka si yan ni dugu jɛra n bɛ jatigi ɲini n yɛrɛ la gardien ko a ma k'o t'i k'an fɛ yan ni seli banna dɔrɔn an bɛ da o cogo ye ka bɔ yan yɔrɔ misiri gardien dɔw ta ka gɛlɛn misiriko la ni alimami yɛrɛ hali an fɛ yan a bɛ ten dɛ gardien dɔw ta ka gɛlɛn a la ni alimami k'i bɛ bɔ kɛnɛ ma de Ahmad bun Hanbali m'a yɛrɛ fɔ a ye a y'a ka don nasiri ta ka bɔ kɛnɛ ma misiri kuru kɔnɔna a tiri da ye k'a ka don nasiri da tɔn fɛ k'i kunkolo d'a kan o gardien kelen tilalen misiri datugulen la a nana Ahmad dalen sɔrɔ tuguni a t'a dɔn ko Ahmad don a ko cɛw ne de m'e labɔ sisan misiri kɔnɔ wa e mun na y'i da yan a ko n bɔra misiri so kɔnɔ mɛ n ye n da kɛnɛ ma a ko hali kɛnɛmala nin i bɛ bɔ yan de nin si tɛ maa da yɔrɔ ye maa tɛ si yan ta kɛnɛ ma Ahmad bun Hanbali bɔra kuru kɔnɔ ka t'i da kuru donda la n'o ye maa bɛ don yɔrɔ min fɛ yanni i ka se kuru ma gardien y'a dalen dɔrɔn a dusu tiɲɛna a ko nin cɛ bɛ ka ne dalakɔrɔbɔ de nka a tɛ n dɔn n bɛna baara yira a la a t'i da yan tuguni a dimina o de la k'i cɛsiri Ahmad dalen bɛ k'a kunkolo da a ka fini nansire kan gardien nana Ahmad ta sen fila de ma k'a korondo ka taa fili fo sira cɛmancɛ la mais a t'a dɔn abada k'a fɔ ko Ahmad bun Hanbali don a t'a dɔn k'a sama sen fila ma a n'a ka fini nansire k'a korondo ka taa fili fo sira cɛmancɛ la o mankanba nin bɛɛ bɛ sen na buru gosila dɔ de bɛ yen a bɛ ka buru dɔ don a bɛ dɔ bɔ yɔrɔ buru gosila tɛ fara dugu tila fɛ buru gosi ma ale ka buru bɛɛ bɛ gosi dugu tila fɛ de ka caya o tulo bɛ mankan dɔ la a ye buru gosi lajɔ a ɲɛ b'a la dɔ de sen bɛ dɔ bolo o bɛ ka to o fili fo sira cɛmancɛ la o y'a ka buru gosi minɛnw fili ka boli ka taa Ahmad ta kana dɔ y'a gɛn dɔn sɔnn'a la i n'a fɔ magankaw ye Ala kɛra gɛn Madinakaw y'a kunbɛn alayhi salatu wasalam gardien ye Ahmadu gɛn ka taa fili sira cɛmancɛ la burugosila y'a ka minɛn ta k'a ta tɛgɛ ma a ko ne kɔni ye burugosila ye n ka yɔrɔ filɛ nin n'i ma jɔ ne ka yɔrɔ la i bɛ se ka dugu tɔ jɛya dɛ Ahmadu ko baasi t'a la an ka taga ne bɛ dugu tɔ jɛ ye a taara sigi yen a ka fini nansire kan a sigilen don a ɲɛ bɛ burugosila la a b'a ka burugosi la a bɛ burugosi la nka a ye mun jateminɛ burugosila bɛ burugosi la dawolo fana tɛ ka sabati dawolo bɛ ka lamaga b'a ka ɲɔgɔn gosi gosi ka jigin Ahmadu y'i kanto a ma a ko kabini ne nana e bɛ ka fɛn dɔ fɔ i da jukɔrɔ o ye mun ye burugosila ko a ma ko ne bɛ Ala kofɔ de la azkurullah ko n bɛ ka Ala de kofɔ a ko i bɛ Ala kofɔ de la tan ko awɔ k'i mɛnna nin na wa ko n mɛnna nin na dɛ bi ko n m'an bila Ala kofɔ la tan dɛ ne yɛrɛ ka burugosi tɛ diya n bolo fo n ka kɛ Ala kofɔ ye yɔrɔ fɔ muso dɔw bɛ yen u ka fini nɔgɔ ko tɛ diya n'u ma dɔnkilinin dɔw da walima u ka yɔrɔ furanw o tɛ diya bada n'u ma kɛ dɔnkili da ye ale fana ka burugosi tɛ diya fiyewu fa k'a kɛ Ala kofɔ ye Ahmadu y'a ɲininka yala k'i bila nin Ala kofɔ la i ye nafa dɔ sɔrɔ a la wa a ko Ahmadu bun Hanbali ma ko kabini n ye Ala kofɔ daminɛ don min n ye fɛn fɛn ɲini Ala fɛ Ala y'a bɛɛ kɛ n ye fo fɛn kelen fɛn kelen pe de bɛ yen n y'o ɲini Ala fɛ Ala m'o di yan fɔlɔ
n'o tɛ n ka ɲɛnamaya la n ye fɛn fɛn ɲini ala fɛ ala y'a bɛɛ kɛ n ye amadu ko a ma ko ala ma fɛn kelen jumɛn k'i ye a ko ne ye karamɔgɔba dɔ de tɔgɔ mɛn diɲɛ na n y'a ɲini ala fɛ ala ka ne ɲɛ da o kan ala m'o kɛ fɔlɔ ko ye karamɔgɔ jumɛn ye ko ye ahamadu bun hanbali de n y'a ɲini ala fɛ ala ka ɲɛ da o de kan k'o ma kɛ fɔlɔ amadu ko ahamadu bun hanbali ko awɔ ne y'o ye i t'o dɔn wa ko n t'a dɔn dɛ a ko i taara cɛ min sama ka bɔ dɔ bolo sisan f'a kun bɛ ka korondo ko de ye ahamadu bun hanbali a ko e don wa ko ne don o yɔrɔ bɛɛ la a y'a ka burugosi minɛnw fili k'i poro ahamadu bun hanbali kan a ko a bɛ san caman bɔ n bɛ k'a ɲini ala fɛ ala ka ne ɲɛ da e kan nin ye de ko ne de don gardien ye de tɛ i sen ma ta k'i fili sira kan a k'a y'a kɛ ko mɛ a t'a dɔn n'a kun b'a dɔn fana ka t'a dɔn jago misirila maaw yɛrɛ bɛ ahamadu bun hanbali ka maziyabu de kan o misiri yɛrɛ alimami n'a kɔfɛ maaw o bɛɛ fana bɛ ahamadu de ka maziyabu kan burugosila de taalen fila fɔ alimami ye ko baara sɔrɔla dɛ ko mun kɛra ja karamɔgɔba dɔ selila i kɔfɛ yan an si kun t'a dɔn ko ja an bɛɛ taalen i ka gardien de y'o ta o sen ma ka t'o fili fo sira cɛmancɛ la ko ahamadu bun hanbali don ko amadu jumɛn k'an bɛ mun ka taa sira kan yan k'o yɛrɛ don o de ka ci bila dugu maa tɔw ma o ka n'a lajɛ ja ahamadu don ka tila k'a ɲininka mun y'i se yan e ɲɔgɔn karamɔgɔba a ko komi alaw taala ko ni maa bɔra ka taama i bɛ kabako caman ye o de ye ne bila nin taama alimami ko k'i fana ye kabako dɔ ye bi su na minɛ ka d'a kan i samali min kɛra i sen ma ka t'i fili sira kan ko kabako ti tɛmɛ nin kan i fana ye kabako dɔ ye an bɛ fɛ ka mun fɔ dɔrɔn a ka faamu burugosila ye nafa min sɔrɔ ala kofɔ la walahi an mako b'o yɔrɔ de la a ka burugosi ti kɛ abada n'a tɛ ala kofɔ dɔ de la bon o ala kofɔ min n'o kun b'a bolo a ye fɛn bɛɛ sɔrɔ a la fo fɛn kelen min o don fana ala y'a latigɛ a filɛ k'o fɛn kelen de sɔrɔ n'o ye ahamadu bun hanbali fana yeli ale y'o de nata ka ɲɛnamaya la ala fana y'a latigɛ a ye o b'a yira k'a fɔ ala kofɔ de ka bon ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan wala dhikrullah akbar alaw taala kofɔli ko de ye fɛnw na belebele ye mais an dɛsɛra a la hali an ka seliw kɔfɛ bi maa min b'a kɛ a man ca maa min bɛ wuli dugu tila fɛ bi a ka ca a man ca an balimamuso min bɛ ala kofɔ a sen fɛ a man ca finiko waati yɔrɔfuran waati minɛnko waati a man ca a caman na a bɛɛ ye dɔnkili ninnu de ye ka dɔnkiliw da dɔnkilidalaw ka dɔnkili ale bɛ segin o de kan ko bɛ baara ɲɛ ale bolo wali maa min datɔ a ka dilan sanfɛ i bɛ ala kofɔ ala kira kumara a kan sallallahu alaihi wasallam a y'a di an ba fatumatu ma ani ale maa si tɛ dunmɛ nin kan fo ala ka diɲɛ nɛɛma ni kiyama ta de ma la ilaha illallah allahu akbar siɲɛ 34 alhamdulillah 33 subhanallah 33 siɲɛ 100 a ye nin de ta k'a di fatumatu ma ko nin ka fisa aw ma ni diɲɛ n'a fɛnw ye a nana barakɛden min ɲini ko nin ka fisa i ma ka tɛmɛ a bɛɛ kan mais e datɔla yɛrɛ e tɛ ala ko fɔ kɛ n ko dɔw yɛrɛ datɔla hali a datɔla dɔnkili dɔ bɛ yen a b'o de lamɛn yan'a ka sunɔgɔ ko dɔnkilinin dɔ bɛ yen n'ale y'o k'a la ko de b'ale sunɔgɔdiya n k'i bɛ dɔw yɛrɛ kasi la dɔnkili bolo dɔnkili dɔ bɛ ka da angilɛ la ale yɛrɛ ɲɛji bɛ ka suuru ko nin dɔnkili bɛ k'ale la kasi a tɛ angilɛ mɛn a tɛ faransɛ mɛn ko dɔnkili nin bɛ k'a kasi yanni i k'a kɛ dɔnkili k'i kasi i t'a kɛ ala ko fɔ lamɛnlen ye kuranɛ bɛ e tilar'o la waati jumɛn alakira ka hadisaw bɛ yen wajulukanw bɛ yen zikiriw bɛ yen e yɛrɛ datɔ bɛ se ka nin bɛɛ kɛ nka i b'i bani ma k'a kɛ dɔnkili lamɛn ziiri lamɛn maada lamɛn ko de b'e sunɔgɔdiya n'i sara o su dun baara tiɲɛna dɛ n'i sara o su dun i su ɲuman ma taa ala fɛ yen dɛ wa i ka diɲɛ kunnandiya ani i ka kiyama kunnandiya a belebeleba dɔ fana ye fɛn jumɛn ye o de ye alaw taala kofɔli ye k'i k'i jija mɔgɔ ka ni i daw la n'o kɛra alhamdulilahi rabbil alamin an b'a ye k'a fɔ i fana jɔra jɔyɔrɔw la belebele la ala ka nin baara nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ma a naaninan al-ustazul ahsan karamɔgɔ ɲuman maa dɔ ɲini maa min ye karamɔgɔ ɲuman ye n'i y'o sɔrɔ i ka baaraw la a bɛɛ tɛ k'a fɔ maa min kalannen don arabu la walima faransɛya ye ladibaga an-nasihil jalil maa min bɛ to k'i ladi n ka kuma laɲini o de i ka maa sɔrɔ maa min b'i ladi i ka ɲɛnamaya kow la o de don i bɛ fɛ ka furu kɛ jɔn b'i ladi i ka sokɔnɔna kow la maa ka sɔrɔ maa min b'i ladi n'i kɛra alimami yɛrɛ ye maa dɔ lamɛn maa min b'i ladi n'i kɛra baarakɛla fɛn o fɛn ye ladilibaga dɔ ɲini yɛrɛ la alakira ka hadisa dɔ bɛ yen sallallahu alaihi wasallam maa si ma fili ka tunu maa min ye ladilibaga dɔ ɲini a yɛrɛ la e ma ye ala yɛrɛ ko alakira ma sallallahu alaihi wasallam wa amruhum shura bainahum wa shawirhum fil amr u ka koɲɛw k'i k'a kɛ ɲɔgɔn ye ko ye u ni ɲɔgɔn cɛ wali dutigi min bɛ yen k'a b'a ka dutigiw hakilina ta i fili man di dɛ wa i tɛ t'i kunfɛ dɛ k'i muso k'a lasigi e yɛrɛ hakilina ye fɛn jumɛn ye
i den i b'a dɔn i den don mais k'a diya don a yɛrɛ la ne ko e y'a ye cogo di adamaden fosi tɛ adamaden bɔ ni bonya tɛ mais bonya nin de tɛ an ka koɲa na an bɛ tigɛ an musow la an bɛ tigɛ an denw hali an ka baarakɛlaw wallahi an bɛ tigɛ a la hali maa min bɛ a b'i bolo baara la hakilina dɔ de b'a la mais maa min b'a ka baarakɛlaw wele baarakɛyɔrɔ taga bolo ka k'e y'a ye cogo di o man ca dɛ wallahi a man ca dɛ bon ni yɛrɛ bonya y'i sɔrɔ nin na dɔrɔn i ka du mara bɛ gɛlɛya i bolo yɛrɛ bonya man'i sɔrɔ i ka baarakɛyɔrɔ bɛ tiɲɛ i bolo a la maa dɔ bɛ fɛ k'i ladi mais a sirannen don ye o de kama an ka du caman cilen don dutigi min bɛ sɔn ka muso ka kuma minɛ a man ca nin ye muso ka kuma ye ko musobakɔrɔ kuma t'i fɔ yan walima musobakɔrɔ kuma t'i lamɛn yan ale ka hakilina ye nin dɔrɔn de mais ne bolo n'a kɛra limaniya ye walima ala ɲɛsiranya alakira ka limaniya ka bon n'i ta ye dɛ alakira ka ala ɲɛsiranya ka bon n'i ta ye sallallahu alaihi wasallam mais alakira ma muso hakilina ta wa Ummu Salama radiyallahu anha ne hakili la alakira y'a hakilina ta dɛ don min na o bɛ bɔ sulhu Hudaybiya la sahabaw banni min kɛra k'u ka baganw fa ani ka u kun gana n ko ala ka ciden yɛrɛ kun siranna f'a bɛ boli ka don a muso kunna a ko a ka suru sisan Alahu Taala ka halaki bɔ sanfɛ ka ne ka mantonw bɛɛ halaki a muso ko a ma subhanallah i ka mɔgɔ ye mun de kɛ a ko n b'u k'u bila u k'u kun gana u bannen don n k'u k'u ka baganw faga fɛnɛ u banna musoba de filɛ nin ka fɔ alakira ma sallallahu alaihi wasallam a ko i ka mɔgɔw diminen don n'o tɛ i ka mɔgɔw tɛ ban i ka yamara kama muso ɲuman wallahi muso ɲuman ka ɲi cɛ bɛɛ bolo i ka so kɔnɔ o b'a to i ka sinji bɛ kisi i n'i teriw tɛ fara i ka balimaya bi mɛn wali i ka baara taga bolo a b'i bila a la muso ɲuman a ko i ka mantonw n'o y'i ka sahaba ninnu ye u diminen de o bɔra Madina ka na Maka yan dɔw b'u sen na dɔw bɛ yɛlɛn ka fɛn na o ka laɲini tɛ fosi ye ka don alikaba la ka alikaba munumunu ka umura kɛ ka bɔ mais makankaw filɛ k'u jɔ sira la ko mɔgɔ si tɛ don yan maa min ye nin kilomɛtiri taama kilomɛtiri 400 ani kɔ dɔw b'u sen na dɔw bɛ yɛlɛn ka fɛn na olu nata dalen bɛ yɔrɔ min kan makankaw k'a fɔ k'u tɛ don yan ko de y'i ka maaw tɔɔrɔ ani e ye bɛnkan min fana sɛbɛn u ni ɲɔgɔn cɛ olu ma se k'o de faamu ko de y'u bila nin na nka muso ye mun f'a ye a ko ne bɛ mun f'i ye e yɛrɛ ka bɔ fɔlɔ i k'i ka kunganana wele o k'i kungana i ka tila k'i ka bagan kan sɔgɔ o kɔfɛ i k'i ka sahabaw lajɛ alakira bɔra sallallahu alaihi wasallam k'a ka kunganana wele o ye Abu Talha al-Ansari ko kana kungana Abu Talha ye ala ka ciden kunganali daminɛ hali a ma tila kun kɛrɛ kelen na sahabaw girinna ɲɔgɔn kunkolo nɔfɛ sɔɔni u bɛna ɲɔgɔn kunkolo golo wuli ka bɔ a la munna u teliya kojugu kungana na ko kira kana tila ka sɔrɔ olu ma tila u kunganali la a filanan ala ka ciden ye a ka bagan kan sɔgɔ yɔrɔ min a si ma to mun ma wuli a ka bagan nɔfɛ mun ta ye ɲaamɛ o y'o kan sɔgɔ mun ta ye misi o y'o kan tigɛ sagatigiw ni batigiw bɛɛ bɛ k'i ta kan tigɛ alakira nin dimi min kun donna muso kan o falenna ka kɛ nisɔndiya ye a nisɔndiyalen donna muso kan tuguni lahala min kɛra kɛnɛma a nan'o ɲɛfɔ muso ye muso y'i kanto a ma k'i ka mɔgɔw kun diminen don n'o tɛ o t'i kan sɔsɔ dɛ mais n'i y'a jateminɛ sisan ala bɛ maa kisi tiɲɛ don mais a sababu ɲuman bɔra alakira furumuso de la yan sallallahu alaihi wasallam wa cɛ o cɛ b'i muso diya don a la k'a ɲininka hali ni hakili t'a la parce que e yɛrɛ bɛ ka jɔ a la k'a hakili man bon mais muso ma jɔ a yɛrɛ hakili la dɛ ala ka sɔnfɛn min bɛ yen ko bɛɛ wasalen don n'i ta ye wallahi o ye hakili de hali e tigɛlen bɛ maa min na k'a hakili man bon a yɛrɛ fana bolo a hakili ka bon hali fatɔ kɛ ne ye i ni fatɔ tɛ ɲɔgɔn faamu n ka bɛ kɛ fatɔ fana ɲɛna k'a ta nin ka fisa n'i ta ye a yɛrɛ bolo k'a fana hakili ka bon ka tɛmɛ aw ta kan ko bi ten de o tuma na i muso diya don a yɛrɛ la i k'a yira a la ko hakilima don i den diya don a yɛrɛ la i k'a yira a la ko mɔgɔ don i kelen kana fɔ i bɛ décision ta du kɔnɔ ka du kɔnɔ mɔgɔw to yen i ka sira t'a la n'i ta kɛra tan dɔrɔn i ka du bɛ ci i yɛrɛ ɲinɛ ma nin de ye dutigi caman sɛgɛn dɛ i b'a ye ani kɛnɛma mɔgɔw bɛ bɛnkan kuma caman kɛ a nisɔn ka di o kɔrɔ mais n'a nana so kɔnɔ a ka sira si t'a muso la a ka sira si t'a ka denbaya la wa i b'o kɛ du kɔnɔ cogo min i k'a kɛ i ka baarakɛyɔrɔ la ten i k'a kɛ i ka lahala yɔrɔ bɛɛ la ko ni sɔnna ɲɔgɔn ye ko ma Alahu Taala b'i dusukun lafiya diɲɛ na wa kiyama kɛnɛ kan fana i bɛ kɛ mɔgɔba ye munna ka da ka ala ye fɛn ɲini fɛ i sɔnna ka ko to ala taala a nka n'i ma sɔn a ma e ni gɛlɛya de bɛ ɲɔgɔn na waati bɛɛ i ɲɛ kumunen don i ka du kɔnɔ waati bɛɛ i bɛ ka baarakɛla dɔ bila i bɛ ka dɔ wɛrɛ de ta k'a nana ye waati bɛɛ lajɛlen na e bɛ ka maaw de bisigiya ka da kan i ni mɔgɔ tɛ don ɲɔgɔn na e ni mɔgɔ tɛ échange kɛ i ni mɔgɔ ka fosi tɛ ɲɔgɔn na wa i k'i jija k'i ka karamɔgɔ ɲuman dɔ ɲini i k'a bila i bolo kɔrɔ wa o karamɔgɔ ɲuman walasa ka dɔn k'i ka ɲuman don f'aw ka ɲɔgɔn bonya dɛ
e ka bonya fene k'i bonya o de b'a kɛ ɲuman ye o parce que an ka bonya baliya de bɛ fɛn bɛɛ tiɲɛ e ma arabu b'a fɔ ka talen na ko al insanu asiru lil insan ko adamaden ye ɲumanya ka jɔn de n'i sɔnna ka ɲumanya kɛ maa fɛn fɛn ye wallahi k'i bɛ s'a tigila maa la nka n'i ma ɲumanya kɛ maa ye fo k'a kɛ juguya ye i tɛna s'a tigila maa la dɛ an ti ɲɔgɔn bonya de o de ye baara tiɲɛ an bolo an ka bonya man ca bonya man ca an bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la karamɔgɔ ni kalanden ni ɲɔgɔn cɛ ne m'o bonya e bɛ nafa sɔrɔ i ka kalan na cogo di nafa tɛ sɔrɔ a la o i ɲɛ b'an kalanden caman na bi mali yɛrɛ tɛ dɛ an bɛ taa dɔɔni ɲini fo kɔgɔji kɔfɛ an bɛ na ni diplôme baw ye nka o kalanba bɛɛ banna barika tɛ yen munna parce que an tigɛra an karamɔgɔ la an t'a jate fosi koɲa bɛ ten de maa dɔw bɛ yen nɔ olu ma taa yɔrɔ si la a dɔw ka kuranɛ dɔnta ma tɛmɛ sabi kan sabi ma dɔgɔyama tɛ dɛ n bɛ fɛ k'a f'i ɲɛna dɔrɔn de a ma caman sɔrɔ kuranɛ na nka a ye bonya min sɔrɔ dugu kɔnɔna na e n'i ka kalanba in ma ɲɔgɔnna sɔrɔ a bɛɛ ti ko diya n ye koyi a tigilama y'i to a ka kalan de la k'a karamɔgɔ dɔ karamɔgɔ ye k'a bonya a kan ka fɛn o fɛn kɛ karamɔgɔ ye a y'a ka ye kalan yɛrɛ ma sɔrɔ kunun kalandenw fɛ dɔ wɛrɛ tɛ dɛ karamɔgɔ ka baara caya i bɛ taa foro la i bɛ lɔgɔw ɲini hali karamɔgɔ muso e de b'a ka ɲɔw susu a ye karamɔgɔ den e de b'a ta ye i bɛ waati min sɔrɔ kalan yɛrɛ la o man ca a bɛɛ bɛ kɛ karamɔgɔ ka baara ye nka o barika fitinin ala b'o de don i ka kalan na i mago bɛ fɛn o fɛn na i b'a sɔrɔ yan an kalan na dɛ an ye fɛn caman kalan an taamatɔ la n'an tɛna sɛbɛnni kɛ mɛ barika bɛ min barika fosi tɛ yen ka d'a kan an mago t'a la a maloya bɛ dɔw yɛrɛ la k'u karamɔgɔ yira ko nin de ye n kalan ka d'a kan ale ye tɔgɔ min sɔrɔ a karamɔgɔ m'a ɲɔgɔnna sɔrɔ n'ale ko nin ye n kalan o bɛ na dɔ bɔ ale ka daraja la a tɛ sɔn k'ale a karamɔgɔ yɛrɛ yira nin bɛɛ bɛ yen ala bɛ mun barika don e ka koɲa na barika si tɛ don a la o tuma na ni karamɔgɔ ma bonya i bolo e ka diɲɛ yɛrɛ hɛrɛ i t'a sɔrɔ e ma y'ale y'a fɔ a ka kuma dɔ la wa k'ale ye maa ka jɔn ye maa min y'ale kalan ba la ba harifu ba maa min y'ale la dɔnniyaw la ale kariyalen don ka k'o tigi ye jɔn ye maa min y'i hakili dayɛlɛ e t'o tigi sara sɔrɔ koyi e t'o tigi sara sɔrɔ dɛ nka an fɛ yan an ka misiriw kɔnɔ an n'an ka yɔrɔ wɛrɛw bonya bɛ min bonya tɛ hali e karamɔgɔ yɛrɛ i bɛ wuli jama la i b'a dala minɛ e ye nin kuma min fɔ nin dalilu bɛ min e y'i ta bɔ kitabu jumɛn kɔnɔ i ka hadisa bɛ cogo di jama la nin ye karamɔgɔ ma bonya ye wa n ko Shafi ko k'ale ladiba jama la k'a yafara i ma n'i ma ɲɛ i b'a ladi i kelen n'ale kelen k'i k'a ladi nka jama la k'i b'ale ladi ko o ye lamaloyali de o tɛ ladili ka ye o baara an k'an janto an yɛrɛ la dɛ n'o tɛ an bɛ baara caman na koyi hali bolola baarakɛla caman bɛ yen i tɛ ka ɲɛ sɔrɔ i ka baara la dɔw wɛrɛ tɛ koyi e n'i patron farala ɲɔgɔn na cogo di n ko kɛlɛ don a dɔw bɛ bɔ atelier la waati min hali a n'a patron tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ walima e bɛ bɔ yen kuma min hali walifini minnu tununna e de tun y'i den k'a bɛɛ ta hali patron ka baarakɛ minɛn dɔw tununna o san na a bɛɛ yɛrɛ de bolo e taara n'o ye walifɛn sonyɛnen dama k'i bɛ taa atelier dayɛlɛ o la k'e ka client sɔrɔ o client bɛ bɔ min fo ni sɛtɛnɛ n'a denw nana k'i ka client ye kɛ n'o tɛ e bɛ client bɔ yɔrɔ jumɛn e ye patron dusu kasi ka ala dimi k'a kasi maa min ye kalan baara la kabini fitinin e b'o de fɛ yen e ma se k'o duwawu ɲini i ma barika ɲini fo k'o tigi tɔgɔ tiɲɛ paranti tɛ bɔ patron fɛ yen an fɛ yen bi k'i bɛ patron tɔgɔ duman yɛrɛ m'a da o kuma tɛ yen a bɛɛ bɛ taa ka patron na gosi de maa min ye kalan baara la a jogo bɛ kana na ɲa o ye tiɲɛ ye nka a bɛɛ bɛ juguya wa n'a bɛɛ kun ka jugu e kun t'i fɛn sɔrɔ dɛ wa barika ka bɔ an ka kow la ɲɛnamaya la hali sini an ka barika sɔrɔ jɔyɔrɔ bɛ a la dɔ wɛrɛ si tɛ dɛ kalanden ta ka karamɔgɔ dɔn bi an t'a dɔn k'a fɔ ko nin y'an karamɔgɔ ye an t'a dɔn an b'an karamɔgɔ bonya cogo min an t'a dɔn nin ye karamɔgɔ ka daraja ye an yɛrɛ t'a dɔn k'a fɔ ko karamɔgɔ ye maa min fana ni bonya ka kan an t'a dɔn wa ko n'an bɛ diɲɛ bonya ani kiyama bonya nɔfɛ an k'an ka hakili to fɛn naani na min na o de ye nin ye an ka maaw hakilinaw ɲini walasa Alahu Taala ka kunandiya d'an ma diɲɛ na Ala ka kunandiya d'an ma kiyama kɛnɛ kan nin ye a naaninan ye a duurunan al insanu ila nas k'an ka kɛ ɲumankɛla ye ka ɲɛsin mɔgɔw ma a ye ɲa dɛ maa o ma ɲana siga si t'a la Alahu Taala bɛ ɲa kɛ ka t'i ma ahsin uhsin alayk n'i ye ɲa kɛ Ala ko k'ale fana bɛ ɲumanya ɲɛsin ma e ma arijinɛ lajɛ Alahu Taala ye maa minnu bɛna don arijinɛ na n'u ka baara ɲuman ye u mankutu lamɛn suratu Yunus Ala ko cogo di lillazina ahsanul husna wa ziyadatun maa minnu bɛ yen k'a fɔ k'u ɲana alhusna k'ale Ala bɛ arijinɛ so de ta k'a d'u ma wa ziyadatun ani ka dɔ fara u ka arijinɛ so kan n'o ye jidi ye wala yarhaqu wujuhahum qatarun wala dhillatun ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun
u donnen arijinɛ kɔnɔ ko gwangantu ɲɛda datugu u donnen arijinɛ kɔnɔna na ko dɔgɔyama t'u sɔrɔ ala ko olu de ye arijinɛ kɔnɔ maaw ye u donnen don a kɔnɔ wa u bɛ dunmɛ a kɔnɔ munna ka d'a kan ko baara ɲana ala fana bɛ dɔ fara a kan ziyada dɔnnikɛlaw ye kɔrɔ caman fɔ ziyada nin kɔrɔ la lillazina ahsanul husna wa ziyada maa minnu ye baara ɲuman kɛ ko ɲuman b'u ye dɛ ani jidi dɔnnikɛlaw ye caman fɔ mɛ a caman na dɔ yera o dɔ ye fɛn jumɛn ye arijinɛ kɔnɔdenw donnen kɔfɛ arijinɛ kɔnɔ aw kan ka dayɔrɔ min sɔrɔ a y'o sɔrɔ aw kan ka hɔrɔnmuso min sɔrɔ o sɔrɔla aw kan ka dumuni min kɛ o dunna aw bɛ ɲɔgɔn nin baara bɛɛ bannen Allahu Taala bɛ sɔrɔ ka na arijinɛ kɔnɔ ka arijinɛ kɔnɔdenw ɲininka yala n ka jɔnw n ye baara n ye sara min di aw ma a y'aw bɔ wa o y'a sɔrɔ arijinɛ kɔnɔden bɛɛ y'a pilasi sɔrɔ kaban n ye sara min di aw ma k'a y'aw bɔ wa arijinɛ kɔnɔdenw b'a la ɲininka an tigi ala a fɔ bonya wɛrɛ b'e bolo mun ka bon ka tɛmɛ nin kan an ye dumuni sɔrɔ an y'an da dayɔrɔ ɲuman na i kan k'an bonya ni fɛn o fɛn ye an y'a bɛɛ sɔrɔ bonya wɛrɛ bɛ yen wa k'ala b'a fɔ bonya dɔ bɛ yen o ma k'aw ye fɔlɔ dɛ bonya dɔ bɛ yen aw m'o sɔrɔ fɔlɔ dɛ k'aw bɛ ala jaabi ala o bonya ye mun ye ala b'a fɔ k'aw to diɲɛ na aw ye ne tɔgɔ mɛn nka aw ɲɛ dara ne kan wa a ye ɲɛ wa k'an bɛɛ b'a fɔ ala an m'i ye fɔlɔ dɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la yeli kunfan banna an m'i ye dɛ ala b'a fɔ aw si ma ɲɛ fɔlɔ ko ayi o tuma a ye yan lajɛ an bɛɛ b'an kun kɔrɔta ala bɛ hijabu fara ka bɔ an n'a cɛ an bɛɛ bɛ ala ye an ɲɛ la arijinɛ kɔnɔna na ko n'o y'a sɔrɔ saya bɛ arijinɛ kɔnɔ siga si t'a la k'an bɛ sa ni ala yeli nisɔndiya saya an bɛ sa n'a ye o tuma an b'a ɲini ala fɛ a yeli kunfan ala kana to an na dɛ walahi ala yeli nisɔndiya min b'a la i ɲɛ ka nisɔndiya tɛ tulo ta tɛ farikolo bɛɛ de b'a santi ɲɔgɔn fɛ ka ye ko nin don nisɔndiya dantɛmɛ a bɛ maa faga nisɔndiya n'a dantɛmɛra tuma dɔ la i bɛ sa dɛ e t'o dɔn n ko ni dɔw ka jamana ye kupu ta n ko dɔ bɛ bin ko kirisi y'a faga e m'o mɛn yan fɔlɔ aa balontan na k'a sigilen to balontanna jɛ la ko k'a ka maa ye bi don dɔrɔn o bi donnen o y'ale fana serinen k'a bɔ k'a bin k'a sara o y'ale ka nisɔndiya kelen ye k'a faga o bɛ yen nka ni nisɔndiya ye maa faga diɲɛ na yan saya bɛ yan nka kiyama arijinɛ kɔnɔ saya tɛ yen n'o tɛ ala yeli nisɔndiya kun b'an faga k'ala b'a yɛrɛ yira n na aw ye n tɔgɔ mɛn an m'an ye o tuma ne filɛ nin ala ka nin k'an bɛɛ lajɛlen o de ye lillazina ahsanul husna wa ziyada maa minnu ye baara ɲuman kɛ ko ɲuman b'u ye ani jidi ka bɔ ale Alahu Taala yɔrɔ la munna ka d'a kan ko baara ɲa maa o maa n'a kɛra ɲumankɛla ye hali salen kɔfɛ i denw bɛ sigi a ɲuman yiriju suma kɔrɔ den caman bɛ yen a ye bonya sɔrɔ n'a fa ka ɲuman de walima a ba ka ɲuman n'o tɛ a dɔw man ɲi koyi a dɔw jogo tiɲɛ bɛ ka tɛmɛ sɛkilimi wulu ta kan nka maaw b'a fɔ k'a ye hinɛ a la k'a fa kun ka ɲi a ye hinɛ a la k'a ba kun ka ɲi o tɛ yan a ta hali suratu kafi la n'i y'a ye kogo jɔra dɔw ka wari kɛsu kunna mun de don wa kana abuhuma salihan o tuma na u fila fa ko maa ɲuman de kun don denmisɛnnin ninnu fila u fa ko kun ka ɲi Khadira y'i kanto Musa ma ni kogo binna ta kogo jɔn bɛ kɛsu mun da la k'u tɛna a dɔn tuguni o tuma fa ka ɲumanya kama an ka kogo nin tile walasa denmisɛnninw ka kɔrɔbaya u fa ka wari kɛsu kana tunun a la maa dɔ bɛ sigi fa ka ɲuman suma kɔrɔ caman ta y'o ye o kɔrɔ a ye kɛ ɲumankɛla ye dɛ walahi n'i kɛra ɲumankɛla ye baara kɛ ye i m'a ye cɛ dɔ de la ka na alakira ma sallallahu alaihi wasallam ko alakira ne bɛ fɛ ka don arijinɛ de la alakira ko a ma kun muhsina ko kɛ ɲumankɛla ye ko alakira ma n b'a dɔn cogo di ko n ye ɲumankɛla ye alakira ko tɛ i sigiɲɔgɔn ɲininka n'u ko i ka ɲi ala yɔrɔ la i ka ɲi n'i ko i man ɲi hali ala fɛ yen k'i man ɲi hali ala fɛ yen k'i man ɲi alakira nin de fɔ cɛ ye sallallahu alaihi wasallam o b'a yira k'a fɔ an ka ɲa i ti ɲa maa ye i bɛna ɲɛ i yɛrɛ de i bɛ nafa sɔrɔ a la e m'a ye Bukhari bɛna ni hadisa dɔ ye kabako kumaba k'a ko don dɔ cɛ dɔ bɛ taama na kungo kɔnɔna na a tulo bɛ mankan dɔ la tɔgɔ dɔ bɛ ka fɔ kabanɔgɔ la ko taa ji kɛ karisa ka nakɔ la a y'a kɛrɛ lajɛ a ma maa ye ka sanfɛla lajɛ a ɲɛ ti maa la mɛ a tulo bɛ kuma dɔ la ko kabanɔgɔ taa i jɔ karisa ka nakɔ kunna ji min b'i kɔnɔ i ka suru a ka nakɔ kan ala yɛrɛ tulo bɛ kuma na mɛ a ɲɛ ti maa la a tora tagama de la kabanɔgɔ nɔfɛ a ɲɛ b'a la kabanɔgɔ bɛ ka taa ale fana tugura kabanɔgɔ kɔ a taara se kabanɔgɔ jɔra yɔrɔ min a ɲɛ bɛ cɛ dɔ jɔlen na bere b'a bolo bere kɔrɔtalen don n'a ye bere bila ka taa yɔrɔ min kabanɔgɔ b'i jɔ yen ji bɛ suru yen yɔrɔ kan o ye nakɔ ye a bɛ bere ɲɛsin yan fɛ
kaba nɔgɔ bi taama a bini jɔ o kunna ji bɛ suru i ko nakɔ sɔnba a bɛ ji kɛ ka arrosoir fa cogo min ka nakɔ arrosé kaba nɔgɔ fɛnɛ kun bɛ k'ale ka nakɔ arrosé ten a y'a bɛɛ sɔn ka ban cɛ min nana kaba nɔgɔ kɔ a kabakoyalenba k'a maw ta a nani jɔ beretigi nin kɔrɔ a ko karisa e tɔgɔ a ko ne tɔgɔ ye nin de a ko wallahi ne ye tɔgɔ nin de mɛn kaba nɔgɔ la ka ne to foyi in fɛ n'i tɔgɔ fɔ kan mɛn sanfɛ ko kaba nɔgɔ ka taga ji kɛ i ka nakɔ la e bɛ mun baara de kɛ ni ala ye kaba nɔgɔ kolo ye nin cogo la tan i bɛ mun baara kɛ a ko ne tɛ o sugu ɲumanba kɛ dɛ nka ne ka nin nakɔfɛn nin n'a bɔra tilayɔrɔ 3 de b'a la ne bolo tilayɔrɔ 3 a ko ye tilayɔrɔ 3 jumɛn ye ko ni ne ye n ka nakɔfɛn bɔ n bɛ tilayɔrɔ dɔ di n ka denbaya la o bɛ kɛ n ka denbaya balo ye tilayɔrɔ dɔ n b'o mara o bɛ kɛ san wɛrɛ si ye n b'o don nakɔ la tilayɔrɔ 3nan n bɛ dugu fantanw lajɛ k'o tila olu ni ɲɔgɔn cɛ cɛ ko k'i ka o baara ɲuman nin ko de y'a to ala ye kaba nɔgɔ kolo ye ta ka ji k'i ka nakɔ la tilemandere nka samiyɛ bɛ don ala ya ka bɔ yan an bɛ jɔrɔlen don est ce que san bɛna ɲa walima a ti ɲa nka tilemandere wallahi ji nana nin ka nakɔ la dɔw wɛrɛ tɛ koyi a ka ɲumanya wali san tigɛli ba nin anw fɛ yan ɲumanya de banna o de kama ala fana y'a ka ji minɛ n'o tɛ ji b'a ala bolo sanfɛ a bɛ mun k'a la mɛlɛkɛw t'i ko u tɛ seliji ta olu t'i min yɛrɛ nka mun na ala b'an jɛ ji la kuma dɔ la san mina kungo kɔnɔ adamadenw mago b'a la u t'a sɔrɔ dɔw wɛrɛ tɛ koyi ala ko an ka mun to yen an bann'o de ma ala fana y'a ka ji minɛ walaw istaqamu ala tariqati lasqaynahum ma'an ghadqa ala ko n'an tilenna dɔrɔn k'a bɛ jiba de d'an ma ji bɛ suru anw ka a bɛ kɛ ji kɔtigɛbali ye an ka an banna ala fana y'a ka ji minɛ ko nin dɔ dɛ wa k'an ka kɛ ɲumankɛla ye n'an kɛra ye siga si t'a la k'alaw ta'ala bɛ hɛrɛba di an ma an ka baara kɔnɔ fɛn 5nan min bɛ yen n'a bɛ kɛ sababu ye ka adamaden ka diɲɛ ɲɛ a bolo k'i ka kiyama ɲɛ a bolo o de ye ka kɛ ɲumankɛla ye ka ɲɛsin maaw ma ala k'o baara kɛli nɔgɔya ma a 6nan husnu ikhtiyari suhba jɛɲɔgɔn ɲuman kan k'o ɲini dɛ an ta kana kɛ jɛɲɔgɔnya la n'an ye mun ye ten dɔrɔn an ka tugu a kɔ e ma hadisa dɔ bɛ yen ko almaru ala dini khalilihi falyanzuru ahadukum man yukhallilu ko adamaden b'a teri ka diinɛ de kan i k'i teriw lajɛ i bɛ jɔn k'i teri ye maa tɛ teri ta i kunfɛ koyi maa min ka limaniya ka bon n'i ta ye a ka kalan ka bon n'i ta ye a ka kodɔn ka bon n'i ta ye i nɔrɔ o la tuma dɔ la i bɛ dɔ sɔrɔ o ka hɛrɛ la nka e jogo ka ɲi ni maa min ta ye e tugura o kɔ dɔ bɛ bɔ e la de o dɔ bɛ bɔ e jogo ɲumanya nin na ka bɛn n'ale ta ye n'o tɛ a tɛ se ka bɛn sigi la abada a ti bɛn a la o tuma na k'i ka teri ɲuman ɲini n'i ye teri ɲuman ɲini o teri bɛ kɛ sababuba ye walasa ka e yɛrɛ dɛmɛ i ka ɲɛmɔgɔya kɔnɔ o bɛ kɛ sababuba ye walasa ka e yɛrɛ dɛmɛ i ka adamadenya sira fɛ mɛ n'i ta kɛ jɔnɲɔgɔn jugu de n'i kɛra cɛ ye teri jugu de b'i la i kɛra muso ye teri jugu de b'i la e ka sira si ma ye o la siga si t'a la e teri jugu ye maa min ye e teri jogo ye fɛn min ye e yɛrɛ fɛnɛ jogo bɛ k'o de ye o de kama arabu ka kuma dɔnna dɔn b'i kanto fala tashabu akhal fisqi wa iyaka wa iya i k'i jija teri jugu min bɛ yen k'i kana k'i teri ye dɛ bi man b'ale fɛnɛ ma a k'aw jija a kana teri jugu k'aw teri jugu ye fa kam min sahibin arda muti'an hina akhaw yala maa joli de bɛ yen a tugura maa dɔ kɔ k'o kɛra sababu ye k'a ta tiɲɛ hina akhaw waati min na a y'o k'a balima ye k'o k'a teri ye k'o kɛra sababu ye k'o k'a tigilama ta tiɲɛ yuqasu almar'u bilmar'i iza mal mar'u ma sha adamaden k'an bɛ suma ni ɲɔgɔn ye de i ye maa min ɲini k'o k'i jɛɲɔgɔn ye e n'o bɛɛ ye poids kelen an yɛrɛ ko bamanankan na ko maa b'a teri sɔn bɛɛ ta fo n'a kɛra a ka cɛɲa ye o tuma na i teri jogo bɛ cogo o cogo k'i fɛnɛ jogo bɛ ten aw bɛɛ bɛ suma ni ɲɔgɔn ye nin cogo kelen de la walinnasi ala nasi makayisu washba adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ adamaden dɔ ye a adamaden ɲɔgɔn ye peseli minan de ani bɔnfɛn ɲɔgɔnya i peseli ɲɔgɔn a kelen n'i ye karisa ye hali n'i m'a teri ye a n'a teri bɛɛ ye poids kelen wa n'a teri bɛɛ bɔlen don ɲɔgɔn fɛ a n'a teri bɛɛ ye poids kelen ko wa n'a teri bɛɛ bɔlen don ɲɔgɔn fɛ munna ka da k'aw bɛɛ lajɛlen ye kelen walil qalbi alal qalbi dalilun hina yalqa adamaden k'i dusukun ka diya ɲɛ maa wɛrɛ dusukun ye o ye dalilu de ye waati min na n'a bɛ ɲɔgɔn bɛɛ n'a ye ɲɔgɔn ye dɔrɔn n'a k'an ka don ɲɔgɔn na dɔrɔn k'a bɛ dɔn e ma ye hali jama la n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye maa minnu ka kun kelenna ye kelen ye olu de bɛ teriya daminɛ ɲɔgɔn fɛ o aw b'a jateminɛ hali aw kuma cogo aw ka lahalaya cogo
e bɛ sin k'a dɔn ten nin ye ne jɛɲɔgɔn ye a tigi bɛ wuli dɔrɔn a bɛ teriya ɲini fɛ wa o teriya bɛ sin ka continuer ten aha maa ɲumanw olu teri de ye ɲɔgɔn ye maa jugu fana teri ye ɲɔgɔn ye e ma hali jɛnajɛkɛyɔrɔ la dɔ ka cigarette min ka cigarette minɛ jama la a b'a kamana guwa jama camancɛ la ka cigarette minɛ kɔnɔ a bɛ maloya o la dɛ i b'a tigi wulilen de ka fari siɲɛ daminɛ a b'i to o la dɔrɔn a b'i bɛlɛnbɛlɛn so kofɔlanin dɔ la a bɛ t'i jɔ ye a b'a ka cigarette min jale wulitɔ la cigarette minna dɔ fana miɲɛ wulilen b'a dɔn o fana t'a dɔn a bɛ cigarette sɔrɔ cogo min nin wulitɔ la a fana y'a bila a kɔnɔ k'i na sɔrɔ nin taatɔ don cigarette min na o fana bɛ wuli dɔrɔn ka nin bɛlɛ a bɛ taa sisi sɔrɔ o da ye a fana b'i jɔ ka jagoya foli daminɛ cɛ a bɛ cogo di e bɔra yɔrɔ jumɛn aw ye yɔrɔ jumɛn k'a ye de i ka fɛn nin tɔ b'i sɔrɔ wa fɛn nin tɔ ɲini kan de kun don n'o tɛ teriya daminɛtɔ kun tɛ o a bɛ ten bon ni cigarette minnaw ye ɲɔgɔn ɲini ten ka ɲɔgɔn dɔn ka kɛ teri ye ala ɲɛsiranɲɛ jɔnw fana bɛ ɲɔgɔn ɲini o cogo de la ka kɛ ɲɔgɔn teri ye a fana bɛ ɲɔgɔn ɲini ten de ka kɛ ɲɔgɔn teri ye o de don e ma Alahu taala ko al-akhilla yawmaidin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin terimaw bɛ kɛ ɲɔgɔn jugu de ye kiyama kɛnɛ kan fo minnu ka teriya kɛra ala ko teriya ye diɲɛna yan olu de bɛ ɲɔgɔn kanu sini kiyama kɛnɛ kan n'o tɛ teri fɛn fɛn bɛ yen k'u ka teriya ma kɛ ala kama a bɛɛ bɛ kɛ ɲɔgɔn jugu ye sini nin ye dɔɔni dunke ka kumakan ye k'an k'an hakili to ala o b'a yira an na k'a fɔ an ka jɛɲɔgɔn ɲuman ɲini an kana an ta kɛ an bolo bɛn n'a ma ɲi ten an fana tugura a kɔ an kana an ta kɛ karisa ye karisa ye an fana sɔnna a ma ɲi karisa ye nin de ye an kana kɛ ten dɛ an b'an jija de a jogo bɛ cogo di a ka diinɛ bɛ cogo di a ka lahala ne ta bɛ taa wa n'o yera i ka tugu a kɔ nin y'i taama ɲɔgɔn ye i baro kɛ ɲɔgɔn don wa sini n'a ye ɲɔgɔn kanu ala kama a bɛɛ bɛ wuli larosi suma kɔrɔ an b'a ɲini ala fɛ an ka ɲɔgɔn kanu ala k'an ta kɛ nin ɲɔgɔnna ye nin ye fɛnba wɔɔrɔnan ye fɛn min bɛ kɛ sababu ye k'an ɲa diɲɛna yan ka tila k'an ɲa kiyama a wolonfilanan a zawjatu saliha furumuso ɲuman n'ala ye muso ɲuman d'e ma kaba i da ka sunɔgɔ baara bɛɛ ɲana muso ɲuman n'ala y'i bɛn muso ɲuman ma kaba i k'i da ka sunɔgɔ nk'i ta ɲana ka da ka i ka du bɛ jɔ i kɔfɛ hali n'i tɛ yen nka n'ala y'i bɛn muso jugu ma kaba hali ni diɲɛmaw ɲɛ bɔr'i fɛ i ta tiɲɛnen don i ka du kɔnɔ siga t'a la maa ka dungare y'i furumuso ye koyi walahi i ka dungare y'i furumuso ye maa dɔw ka bonya tiɲɛna a yɛrɛ jogo kolon tɛ dɛ a muso ka ala sɔsɔ o de ye bonya bɔ cɛ kan dugu kɔnɔ nin bɛɛ b'a la koyi nka n'i muso ɲana hali ni e ma ɲa kuma dɔ la i bɛ bonya sɔrɔ nka n'i muso tiɲɛna hali ni e ɲana i ka bonya sɔrɔ ma nɔgɔn dɛ o de kama k'an k'a lajɛ an bɛ muso jumɛn ta n'an ma muso tataw lajɛ walahi an bolo bɛ su an yɛrɛ ɲɛ la nin kɔrɔ tɛ ko muso fana kan'a lajɛ ko cɛ min ka ɲi koyi muso jugu kɛ ka di ka cɛ jugu mara ka tɛmɛ cɛ jugu ka muso jugu mara a ka na ɲi wa muso ɲuman ale de bɛ den ɲuman nabɔ an ka maaba fɛn fɛn tɛmɛra a bɛɛ tɛmɛra muso ɲuman dɔ de ka kalanyɔrɔ la i bɛ musow de tɔgɔ mɛn a la i b'olu de ka kalan fɛnɛ mɛn a la nka ni muso ma ɲa baara wulili i bolo dɛ walahi baara wulili i bolo i bɛ cɛ caman ye a ɲɛ kun jɛlen don mɛ a ɲɛ tilara ka bilen ka sɔrɔ i tɛ subaga ye i tɛ waga ye nka mun ye ɲɛ nin bilen dɔwɛrɛ tɛ dusukasi kɔtigɛbali don waati bɛɛ tasuma sigilen don i kunna e ɲɛ b'i jɛya wa i ɲɛ b'i bilen de ka taa fɛ waati bɛɛ o de kama n'i y'an ka duw lajɛ cɛkɔrɔba man ca yen dɛ musokɔrɔba de ka ca yen sɔnja ye cɛkɔrɔba bɛɛ faga a bɛɛ sara musokɔrɔbaw de bɛ duw kɔnɔ cɛkɔrɔba ka dɔgɔ ye n'e ta kɛra halisa muso jugu o de b'i bolo fo ni Alahu taala faral'i kan dɛ n'o ma fara i kan hali i ka Ala bato walahi a ti ɲa hali i ka Ala bato n'i bɛnna muso jugu ma a bɛ tiɲɛ i bolo a tɛ se ka ɲa wa i tɛ se ka tile abada o de kama ko cɛ dɔ taara Umaru bun Khatabi fɛ yen k'a den bɛ fɛ ka kɛ dangaden ye Umaru k'ale dɛmɛ ale den kɛra dangaden ye a den t'a bonya tuguni Umaru ko subhanallah a denmisɛnninw de ye sira ɲuman ta dɛ a denmisɛnnin tɔw faw bɛna u tan'o de ko denw ka ɲi e ko k'i den bɛna kɛ dangaden ye a ko Umaru ne den t'i bonya bi dɛ da bɛ n ɲɛ bi sunɔgɔ tɛ n ye n den t'i bonya fiyewu a t'i n sɛbɛ dɔn Umaru ko taa den nin wele ka na a taara a den wele ko Umaru b'i wele denkɛ nana Umaru ko nin ye jɔn ye a ko n fa don k'i fa don i y'i fa yɛrɛ yɛrɛ k'o don i fa dun ko k'e b'a dɔgɔya a kɛra di a ko Umaru ni n fa nan'o de f'i ye e kun ka n fa fana ɲininka yala ale ye ne bonya wa Umaru ko nin y'a sugu jumɛn ye e de b'i fa bonya walima e fa de b'i bonya a ko Umaru an bɛɛ kan ka ɲɔgɔn bonya dɛ Umaru ko o ye tiɲɛ nka i fa ye mun kɛ ni e ma bonya a kɔnɔ a ko Umaru
ne fa ye n ka hakɛ tiɲɛ yɔrɔ 3 de la fɛn 3 la o kɛbali an fa ye n ka hakɛ tiɲɛ Umaru ko ye mun ye a ko n fa filɛ nin a ɲininka a ye muso jumɛn furu n'o kɛra ne ba ye ne ba ye jɔn ye a ye muso jumɛn ta ko ye n ba ye hali alabato a ma nɔgɔn ne ba ma ba dun de bɛ den dilan ne ba filɛ sokɔnɔna na ni alabatola don ni alabatola tɛ Umaru ko cɛkɔrɔba ma ko bɛ ten wa a ko bɛ ten alabato ma nɔgɔn a ma fiyewu den ko kelen a ko a filanan n fa ɲininka a ye n tɔgɔ da jumɛn na ne tɔgɔ ye mun ye n tɔgɔ Umaru ko k'i tɔgɔ ko n tɔgɔ di Ju'ula i bɛ Ju'ula dɔn wa samiyɛ donda fɛ gɔbɔni dɔ tɛ bo fara ɲɔgɔn kan fa b'a kolongolo ka taa wa o de ye Ju'ula ye yɔrɔ dɔw b'a fɔ ko bokologolo Musa ne kɔni t'o fɔ dɛ maa tɛ Musa tɔgɔ fɔ nin na yan gɔbɔni min bɛ bo kolongolo o de ko don o gɔbɔni nin o de ye Ju'ula ye ko n fa ye n tɔgɔ da o de la nin ye tɔgɔ ɲuman ye wa Umaru ko nin fana tɛ tɔgɔ ɲuman ye a sabanan kuranɛ suran 114 suran 1 t'a la ko ne fa ye n di karamɔgɔ ma k'a ka n kala hali o 1 na a man kala hali kuranɛ aya 1 na kuma tɛ suran ma Umaru yɛrɛ jɔlen dimina ka funu a ye ɲɛ bɔ cɛnin na k'i ɲɛ da fa de kan a ko denkɛ ye mun fɔ a bɛɛ bɛ ten wa k'a bɛɛ bɛ ten a ko yanni e kana k'i den y'i dɔgɔya jɛ de y'i den dɔgɔya o jɛ de m'i den bonya a tɛ siran Ala ɲɛ a ka denw dilan wa n ko aw bɛ lafiya ni denw ka kɔrɔbaya n'u ka jogo ɲumanya de o kɔfɛ Umaru kan ka dɔgɔyama min da den kan Umaru y'o de da fa kan o b'a yɛrɛ ko ja muso jugu furu den jugu bɛ wolo a kɔnɔ dɛ parce que sɔn t'i pan k'a den ka munuma sɔn o t'i pan abada ko den nin ka munuma n'i ma muso ɲuman sɔrɔ muso dɔ bɛ a ka ɲi nka cɛ man ɲi mais i bɛ taa sɔrɔ denw bɛ ɲa dɛ Ala t'a kɔfɛ denw bɛ ɲa ka caya ka d'a kan cɛ b'i kɛnɛma de muso de bɛ so kɔnɔ nka n'a fɔra ba man ɲi fa man ɲi ko den ka bɔ o kɔnɔ mun ka ɲi fo n'a kɛra Ala ka faranga ba ye dɛ comme Ala ko yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayy n'a ma ko kɔni a ti ɲɛ o parce que an b'a dɔn cɛw de bɛ bɔ kɛnɛma ka taa nasɔngɔ ɲini na ani dɛmɛw musow ka to so kɔnɔ mais kabini dugu ni musow bɔra kaba ko cɛw bɔra wallahi an ka duw cira du t'an bolo koyi wallahi an bɛɛ bɛ so dɔ de kɔnɔ n'o tɛ du tɛ dɛ parce que muso bɛ i t'a jogo dɔn tuguni i den bɛ i t'a jogo dɔn muso bɛɛ bɔra ko cɛ tɛ se muso kɔrɔ tuguni cɛ bɛ se muso kɔrɔ a tɛ se de kɔrɔ n'o tɛ sariya ko cɛ ka mun kɛ cɛ caman bɛ k'i seko kɛ dɛ i ka nasɔngɔ bɛ di malo bɛ taa ɲɔ bɛ taa e bɛ so min kɔnɔ o ko bɛ cɛ de bɔ hali kuran n'a sara facture tɛ di muso ma a bɛ di cɛ de ma ni ordonnance nana ordonnance bɛ di jɔn ma cɛ de don a tɛ di ba ma cɛ jɔlen bɛ ni nin bɛɛ ye hali sa muso b'a ka sagi d'a kunna k'a bɛ taa lɔgɔjɔ la walima a bɛ taa sugu la ko cɛ tɛ se muso kɔrɔ cɛ sera e kɔrɔ koyi e yɛrɛ de ye sira min ta maa tɛ se e kɔrɔ ka d'a kan maa ka denkuli tɛ k'e ɲɛnamaya furusiri tɛ k'i ɲɛna i ɲɛnamaya hali maa yɛlɛmatɔ a ka so kura la e ko i ka bolomafara ka ye muso fɛn fɛn mana jigin quartier kɔnɔ e ka safinɛ kun 3 ka ye hali ni cɛ min kɛra safinɛ dilanyɔrɔ directeur ye o bɛ se e ka safinɛ kɔrɔ wa a tɛ se a kɔrɔ waati bɛ safinɛ kun 3 tafe b'o la dara b'o la 400 di hali ni cɛ kɛra milliardaire ye wallahi a tɛ se kɔrɔ a tɛ se ni nin de kiri ka kuma ye ko cɛ tɛ se muso kɔrɔ cɛ bɛ se muso kɔrɔ dɛ a tɛ se e de kɔrɔ e ye doni min ta maa si tɛ se doni nin kɔrɔ ko tuma na n'Ala y'i bɛn muso ɲuman ma siga si t'a la i ka diɲɛ bɛ ɲɛ i bolo a ka ca Ala fɛ i ka kiyama fɛnɛ k'o fɛnɛ bɛ kɛ ɲumanba ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an bɛn nin ma nin ye fɛn 7nan ye a 8nan o de ye muqabalatu sayyi'ati bil hasana baara jugu i k'a kunbɛn ni baara ɲuman ye baara jugu ni maa ye kojugu k'i la k'i k'a tigi kunbɛn ni baara ɲuman ye i kana tigi kunbɛn ni juguman ye dɛ n'i y'a kunbɛn ni juguman ye dɔrɔn ka tɛ ɲɛ i bolo mun na ka d'a kan Alahu Taala yɛrɛ y'o fɔ an ɲɛna kuranɛ kɔnɔna na an ka juguman k'an k'o de kunbɛn kuma bɛɛ ni ɲuman ye idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi baynaka wa baynahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim Alahu Taala ko ni juguman kɛra i la kuma o kuma k'i ka ɲuman de kɛ k'a kunbɛn ko ni maa min bɛ yen a kun bɛ k'i juguya dɔ donna i n'a ni ɲɔgɔn cɛ e ye ɲuman de ta k'a tigilama sɛgɛrɛ k'a tigi bɛ k'i teri de ye ka'annahu waliyyun hamim a tigilama bɛ k'i teri ye mun ka teriya k'a selen don a dan na teriya min dan na selen don k'a tigilama ka teriya bɛ kɛ o ɲɔgɔnna de nka n'o kɔni tɛ k'i k'a dɔn a bɛ gɛlɛya dɛ e ma ye Umar bin Abdul Aziz khamisu khulafa rashidin ni masakɛ ba ni diinɛ ɲɛmaa ba ni kiritigɛla ba a n'a ka
askari n'o y'a ka garde corps ye a n'o bɛ yaala la don dɔ u tɛmɛtɔ la sugu la a tɛmɛtɔ la sen jɔra dɔ sen kan ja u t'a dɔn a sen jɔra dɔ sen kan u t'a dɔn yɛrɛ ko nin Umaru bun Abdul Aziz a t'a dɔn fiyewu o tigila masina k'i jama Umaru bun Abdul Aziz kunna a ko o tuma cɛ ye ɲɛ fiyenen dɔ masakɛ ale de ye dugu masakɛ ye armée bɛɛ b'ale de tɔgɔ la a don a n'a ka garde corps biɲɛtigiw de fana bɛ yaala la n'i y'i kanto a ma ko tuma ye ɲɛ fiyenen dɔ a y'i kɛrɛ jɛngɛ k'a lajɛ a ko ayi ɲɛ fiyenen tɛ garde corps dimina ka na ni pamuru ye k'a bɛ cɛ sɔgɔ a ko a kɛra cogo di i bɛ baga a ma wa a ko ɲɛmaa ye mun fɛ e ma sisan i m'a mɛn wa a ko a ye mun fɔ ɲininkali don n fana m'a jaabi wa a ko maa de ko ɲɛ fiyenen don n ko ɲɛ fiyenen tɛ e ɲɛ tɛ ne ɲɛ la a fiyenen don ɲɛ ma fiye nka gardikɛ dimina a ye kuma min fɔ an ka ɲɛmaa ma dɔgɔyama don e n'i ka cɛkɔrɔba bɛ ɲɔgɔn fɛ walima i ka alimami o sera dɔ ma dɔ ka se o ko tuma e ɲɛ tɛ ko la de wa an bɛɛ b'a dɔn dɔgɔyama don n'o tɛ a b'a dɔn i ɲɛ bɛ ko la o de fɔra Umaru bun Abdul Aziz ma ko tuma i ɲɛ tɛ ko la wa a ko ɲɛ bɛ ko la gardikɛ de dimina k'a bɛ biɲɛ kɛ k'a sɔgɔ a ko sabali i kana tɔɔrɔ a ko a ye mun fɔ i m'a mɛn wa a ko n fana ye mun jaabi a la i m'o mɛn wa a ko ɲɛ fiyenen don n y'a jaabi n ko ɲɛ fiyenen tɛ e yɛrɛ ɲɛ tɛ ne ɲɛ la wa ne ɲɛ ma fiyewu a ko tɛ a ye kuma fɔ ni dɔgɔyama de a ko Alahu Taala ko an ka nin de kɛ dɛ idfa billati hiya ahsan k'an ka ɲɔni kɛ nin fɛn ye fɛn min n'a ka ɲi fa idha alladhi baynaka wa baynahu adawatun ni juguya b'i ni maa cɛ maa min y'i juguya ka'annahu waliyyun hamim k'a tigi bɛ kɛ i n'a fɔ i teri k'Ala ye nin de fɔ o tuma a bɛ fɛ an ka kuma an tɛ mun baara wa yɔrɔ a ye kuma yira an na nin ye dɛ an caman bɛ kuma dɔ fɔ a baarali ma nɔgɔ an ma dɛ ko tuma a bɛ fɛ an ka fɛn fɔ an tɛ mun baara wa Ala yɛrɛ ko an ka sabali e ko k'an kana sabali ko tuma a tɛ fɛ an ka fɛn fɔ an bɛ fɛn min baara wa ko don la Ahmad bun Hanbali sigilen don misiri kɔnɔ yɔrɔ olu ka misiri la ni fitiri sera ka ban dibi de bɛ yelen tɛ ale yɛrɛ de ye mɔgɔw laseli a tilara seli la yɔrɔ min na a bɛlɛnnen don a bɛ Ala kofɔ la selikɛla dɔ tɛmɛtɔla yɛlɛla sen kan dibi la o jɔra sen kan dɔrɔn y'i pan a wulu wulu Amadu ko ayi ko n tɛ wulu ye ko alimami min selina n'o ye sisan k'o do a banna yen a ko lestu kelban innama ana Ahmad a ko ne tɛ wulu ye ne ye Ahmad bun Hanbali de o bɛ se ka k'an na bi an n'an ka sabali bɛɛ ye sigilen don selikɛla dɔ ka seli kɔfɛ maaw ta ka wari di alimami ma ka kɔrɔ o kuma tɛ e jɔlen sen kan k'i b'a fɔ o ma tuguni ko wulu o kɛlɛ bɛ ban misiri kɔnɔ wa o tɛ ban dɛ mɛ Amadu y'a jaabi de ko n tɛ wulu ye n ye Ahmadu de o ko bɛɛ banna yen an ka maaba ninnu Ala m'u mankutu gansan koyi walahi u sabalila de fɛnba de kɛra o la o Ahmadu karamɔgɔ don dɔ k'a sigilen tun a ka majilisi la kalandenw bɛ yen kunfin dɔ donna ten a tɛ fosi kalama lalatɔ don a nana ka Shafi Muhamadu bun Idris ka Shafi ka hujumu k'a la k'a dɔgɔya k'a nɛni a b'aw yɛrɛ kɛ karamɔgɔ a tɛ siran Ala ɲɛ aw ye nin de ye aw ye nin ye ka Shafi dɔgɔya kosɛbɛ kalandenw bolo ko n'a tilara kuma la yɔrɔ min ko Shafi bɛna fɔ k'a y'a minɛ Shafi m'o fɔ cɛ tilara yɔrɔ min na cɛ taara kalanden bɛɛ maaw taara o ko alimami ni cɛ kun kan bɛ e de ma koyi a ko n y'a dɔn e ko munna i ma fɛn fɔ a ko ayi a ye sabali arabu b'a fɔ fɛn dɔ ma ko abiyatu shɛriya a ye beyitu saba de fɔ yan kumakan saba arabukan na k'o fɔ kalandenw ye kun min na a ma cɛ jaabi kalu sakatu wa qad khusimta qultu lahum inna jawaba li babi sharri miftahun k'u ko i nenina i kɛlɛla mɛ ko n ye maku k'aw k'a dɔn jaabili dɔn kojugu kɛlɛ la ko dayɛlɛli de don tɔɔrɔ la inna jawaba li babi sharri miftah ka fɛn dɔ jaabi k'a bɛ tɔɔrɔ ko k'a b'o de dayɛlɛ wa somtu ani jahil aw ahmaq sharafun wa fihi aydun li sawti al-aradi islahun maa k'i makun kuma dɔ la lalatɔ ani naloma i kana jaabi kuma dɔ la k'i k'a dɔn tangali dɔ don danbe la ani ɲumanya ama tara al-asada tukhsha wa hiya samitatun wal kalbu yukhsa la'amri wa huwa niba ko wara dalen makun ne maaw bi siran ɲɛ k'a sɔrɔ wulu bɛ to wonci la an bɛ gabakurun fili a ma wara dalen hali a ti kuma na a bɛ sunɔgɔ la bɛɛ bɛ tɛmɛ a kɛrɛfɛ i sirannen nka wulu b'i jɔ i ni kare cɛ a bɛ wonci o ka wonci ka bɛɛ kɔfɛ e bɛ gabakurun kɛ k'a bɔ i tɛ siran wulu ɲɛ nka wara dun dalen o bɛ sunɔgɔ la k'i bɛ siran a la ɲɛ k'an ka hakili to o la dɛ al-kullu yakhafu min al-asadi wa huwa samit ko bɛɛ bɛ siran wara ɲɛ a makunnen
wal kalbu yurjam wa huwa yanba ko kasoro wulu be bon kasoro abaka wowonci shafi be fega kuma do fodoro anga famu ni arabu kai mabi makun kuma do na lalato mai ta jabi fiu ni ya jabi doro yedo fara valere kan ma do ka to nyini sababu abe ma ban neni wala sa mo ka jabi afene ka do wala sa afene ka do meni sabali la koro e ka toyi ma shita don ayre talen ko fa abe malo ya be tika ayre shafi yini ndi fo wala sa ka kam mo ko la sabali ko nyani ambe kuma tele note tabalini rabbe gara papier saw ko wati sera akonontona adamu tafkiri fi mashakil mustaqbal ma kana to kam miri problème mu mana folo yere ki sigi kam miral ibe fado yere law femi yere makke folo yere ki sigi ki miral ani yen den soro ni ne den do kra nalu may dun walma ni ne den soro nala den dia ni do kra fato e mali muso furu folo e baga hame wolola o be yana bo walma ni ne clara kala na sigi ne rabina bara soro ne ma muso furu folo sisa muso may esige ne tna be muso ma muso be cheta ka glugi kandama walma muso ba cheshi anyana ki yere kungolo fa ni haminyeti femi make ki kungolo fa nai o tigi be lafia wala ka be maninga chokoroba do ka talent foyi ntaro agara maninga dugu mina o san kaga tiga de nyana kusobe ana denge be tiga foro la ka yala yala ko ande tiga ni nyana nyina ko baba tiga nyana akonna nye tiga ni kanyina ka fere fonga mabli de sa ka fade unya bona den fana ko boani mabli sa ba boli mbeta bangumana mbeta kangaba mbeta kita kay bulukurun ka den ko la diw ibe nga mabli tienwa ita boli don noniwa ita boli don noniwa ro mabli soro baliere ale be faga den ko kari ro maninga ka kego ya ko ni fami yere ma soro folo ibna den yere ko karala ma bo soro watiro toy atana na laba tanzimul awqat wa tartibul umur maki ka wati organiser ika wati ala wati min di masanundo kika organiser kana son wati katati ala kira ko hadith sallallahu alaihi wasallam akun ni'matan maghbunun fihima kathirun minan nas nema ba flabe kuma chama bonelendo ala as-sihhatu wal faragh kenaya kani ogazon kenaya bi ma chama mbolo ataka kenaya do ala kola ala ye tan liburu di ma chama ma atike kasrata abebi temeti abaka ko beke aywa yere jia bola ala sosola na korola watimi mauba hina mina kasura jota ema abu atahiya ka kuma me ako ya laita shababu yaudu yawman ukhbiruhu ma fa'ala mashibu akoni demsena kun segina dondo ale chakoro bala made ayeni fo nale ka demsena kun se ka segi ko shije mun dale ka ale kumbo fa ka demsena ay okoranga hankili to an yere la ka ye ka fo ala wati do dama anga wati ne anga beneficier anga na beka nyi demseni mun ka da nyango keti mun ka die ko barake iko ka ala sosola iko ke fena femi mbala no cheka jugun ni korobara siga shitala ibina nimisa o yani ka korobaya iki jija ala batola ka daka ambe chogo minantina totande banabe korobe saya yere fene be o no kera ka surima bara nyuman chaya ambaye ka foko biche otumana wati ansoro yande insha Allah fenta mi kumbe ni ala yo noganye ango fo mogoyi ni jien here bi surala ani kiyama here bi surala wode kunye ni fentanyi ala ye mun nogoya ama amba yini ala fa ala ka barakeli nogoya ala ka barakeli nogoya ala ka herew chaya ala ka balmo fene sarani herey amunu fene na lamella ala ka wakani baraka bolo arjina saray ala ka ke kotre ka duawni tasumache kuma munun fora abarakeli ala ko nogoya anye ambora ya salu anye duawo ke kala ka nyina irana ala yo ke ambe duawo wore ke ala ka san wore fene ta irana ambo nyini masabala fe haza wa sallallahu wa sallim wa barik ala muhammadin wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh kanda sira kanda kito sigarola kiyera bla kanda siraka ala kan bela jelen bla